ambi aleka kenede ka bishoina odo Traoré ako ala ye blalike ale balima munu ni ma ko ni jelatigi adamaden tawula mais kele min fana dila ama ko ali bi o fana don ka teme adamaden yere fana ka sigay Allahu akbar o tafsir kitabu tini sabab o de kama kira ka folo donda de la ni donda soro ibi do abana wallahi o kira kele ko alayhi salatu wassalam naam ako man ahabba ali here ko alati anyashi e mafi ali kanu de kama odo ya rabbi alaka an yurabbil bil ba alaka di am alabi ya faima kunuba allati iktasabaha bil istima' Allahu akbar Traoré amin kene minga ni nabi aw nafa sikatola alaku yafa amin o de kama kira muhammad wala bil bawla naam ako kuma min na ni kira sana yelena ako ali ni jibrila naam no sala yoroy Allahu akbar ako yoro indela naam ko ali muhammadu churna noro badiga de kono tiens ka to noro badiga kono ako ali Allahu akbar barashito melekela naam akeme ga sujudu bi alay la rushu pieko naam abika bihi wa muhibbihi wa ashiyaihi wa atibaihi wal ad mubghadihi wa aadihi wa husadihi innaka ala kulli shay'in qadir sigay Allahu akbar ako melekay naam abika do min ke ateturle sujudu la do kele o jumenyi ko ala naam ya fa'alima Allahu akbar ikay ya fa'ali zuriyawm naam ikay ya fa'ali kanubawma amin ikay ya fa'ali nafatugu baw fanama amin nga ala ma bedana ika ma be gome dogoya ma minye ali koniya ka klaka hashiriya Allahu akbar sabu e ala de bi se fe bela wa ele bi ko bedo wallahi Traoré meleke be kayin do awdi ke naam ali de tokola wallahi amnala sadu bun ubadama naam ale fana ya lakala kala kaliula ako kuma min na ni kira sana yelena naam asurunyala alala ina fokala anata juru Allahu akbar ako yoro indela naam ako kira ye wele daka domme wele daka yin abika bo setigi ala de yoro odo wele daka yin bika mo fo ko ya muhammad man tuhibbu mimman ma'aka fil ard Allahu akbar ako muhammad naam yala ekemi ka jonne kanu jon kanu bi ila kateme ijanyo munu me du kholo sanve jonne kanu bi ila kateme pek sigay Allahu akbar o yora ine la kira ko alayhi salatu wassalam ako ya rabbi uhibbu man tuhibbuhu naam wa ta'muruni bi mahabbatihi Allahu akbar kire ala jabi naam ako ala ne muhammadu nabi ma befe ne ala ya rabbi ma min fe Allahu akbar wa ya rabbi ya murani ma min kanuye ne muhammadu bi otigila ma fe tiens ako yora inde la ala ko muhammadu ma naam ako uhibbu aliyan Allahu akbar fa inni uhibbuhu wa uhibbu man yuhibbu tiens ala ko kira ma chogodi ako nele ala ne bi ali fenye ali de kan Allahu akbar wa ya kanu fana mami ya ali kan nyo fana kan tiens falamma rajatu ila samai rabi'a naam kira ko ngamina ali jigina kana kabakulu wulunfulana ako jibrilahi ali kumbe naam jibrila kele ka kumbe jibila ya nyinga ko muhammad naam ako yela ini maka baro nyonya kala o yorayna naam ako jibrila kashla Allahu akbar ako kalla alala ako wallahi sanama malakew naam olu ya ali kanu kase niveau mina ako ne dugukolo maw kunye ali kanu ti adanven naam ataman senaw ana fondisikaw ana pan kamanaw kolu kunye ali kanu kase au niveau la ako ala kundi janeme dan ka bi danven do jeni akono sigay sabi alu kanuni o de bi kira kanu do ila kira kanuni o bi bila kira ko ka min to ibo to ya ku ka min ke ibo de ke tiens sigatola o ni ala sako ke ibi jeni wa ayi ni ala ta tanama ko de ke ibi jeni ngani ala sako ke ko ni lahara do sela
ko wele daba dɔ bɛna wele da ka bɔ larusi la o wele daba bɛna fɔ cogo di ko ala ka kalifa bɛ min a ka dugukolo sanfɛ n'o wele da la a ko yɔrɔ in bɛɛ ko fayakumu dawud nabi alayhi salam a ko ala ka nabi ɲuman nabi layi dawuda k'o bɛ wuli k'i jɔ fayati nidaa'u min indillahi azza wa jal o yɔrɔ kelen in na dawuda jɔlen ko wele da kan gɛrɛ bɛna tuguni o wele da kan nanen o bɛna mun fɔ ko lasna iyaka aradna wa in kunta lillahi khalifa o da kafiriw u ye ji de ni kira nana se kɔda la o y'a sɔrɔ sahabaw sɛgɛnnen don kosɛbɛ a ko nin diinɛ in n'a kalifala yɔrɔ la yɔrɔ min n'o t'a kalifa yɔrɔ ye ko an k'an sigi n'a ye ka diɲɛ wuli makɔnɔ a sira tɛ tilen ni balaga don a y'o cogoba ni balaga don a y'o cogoba ko ala ye kodɔn tilan a 10 mais ko 9 a y'o di ali ma ka kelen di ama i b'o ye o yɔrɔ in na kosɛbɛ ahlul bayt ahlul kirama kira somaw olu ye bonya tigiw de ye wa an bɛ tile min na bi ni olu fana tɛ i b'a ye diinɛ kun jigɛnnen don an bolo kosɛbɛ sabu silamɛya min jirala anw na o de ye seli sun jaga hiji olu de nana ka na sama k'a bɔ buwa dingɛ kɔnɔ k'a tiɲɛ sira jira an na kira yɛrɛ mangutula ni mun ye jogo ɲumanya ali mangutula ni o jogo ɲumanya kelen de ye wa kira denw a mɔdenw bɛɛ bɛ mangutu ni o de ye wa ni o fana tɛ diinɛ tɛ an b'a ɲini ala fɛ ni kɛnɛ in a sigila bonya min kɔnɔ yarabi a bonya ala k'a segin a sigibaw ma karama min bɛ a kɔnɔ a karama yarabi ala k'a di an ma ala k'o kɛ a ka alaya bonya kama kira na so kama bidon lahɔrɔma kama an karamɔgɔ bonya kama salli ala rasul na fadilatu sheikh Mwalimu Yusuf Traoré El Munir amafu ka barkada aka ni kuma noromaina kanyeshi el imam Ali alayhi salam kanyeshi amma ulama fo ka barkada anya foye ka fo el imam Ali alayhi salam aka ni nisoja bayin kono a iman kerengelen be an baw olu de keleno ka ta kelen ube bonyaw karamo chama ke yatimedew chama men nisoja ado muso cɛ sabatɔw caman bɛ nisɔndiya a don bonya ani karamaw caman a bi jɔyɔrɔ jumɛn di anw ma setigi ala ɲɛkolo ali ka bonya na ka na lamɛnni kɛ ali jɔyɔrɔ la hukumu kelen kɔnɔ ni fitiw don wa kira den a mɔdenw bɛɛ bɛ mankan kama an karamɔgɔ bonya kama salli o dɔ la o dɔ ye k'an ka sirifila misiriba ye ka ko ka jɛ ka fura ani an ka sirifila ka tila ka muso cɛ sabato baarabaw caman u y'o de kɛ ka tila ka muso cɛ sabato baarabaw caman u y'o de kɛ kalo in kɔnɔ ka ɲɛsin el imamu Ali alayhi salam ka yira jɛma la k'a fɔ ninnu ye kuma minnu fɔ kuma ninnu yɛrɛ ka kɛ kɛwale ye kuma ninnu tɛ k'a fɔ el imamu Ali bi tan a bi tan imamu Ali kun ye mɔgɔ de ye maa min ye mɔgɔ nɔgɔn ye u y'o yira kumakan ni kɛwale la ka tila ka an balakaw u bɛ se ka kɛ muso ɲuman ye furuso kɔnɔ cogo min na an ba tanti Jara Tunkara k'a fo k'a barikada a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ani maa o maa farala ka nin baara in na a baara se ka kɛ ni nafolo tɛ a se ka kɛ ni kɛnɛya tɛ o la an b'a ɲini faamaw ka faama fɛ a bɔra bolo dɔrɔmɛ bɔra bolo dɔ la ala ka barika don a bɛɛ la ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ kɛnɛya ye ala k'a kɛ barika ye an bɛɛ lajɛlen na o la an bɛ bɔ kuma la ka kuma di an karamɔgɔ ma fadilatu sheikh el karim el imam docteur Tayiru Sidibe an b'a fɔ a ye falyatafaddal mashkura
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على رسول الله وصحبه الأخيار. فنا نعد بقبل جلنا كفنا دبل سجى ألما. أما على فوق بركة داك ولد مندو. نما chama kisi chama barka chama. أموني على فاكوك كان ابن مندك نوي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. كعلى دلي جهر بلا جلنا سلام بي كدلي كشيلا كدلي تمانا. أني أيري. أكو فلكرني أمودي نبأ بلا جلما. شنو مسودم ساني ما بكرو. فلا بالبلبا كودي أنفع أنا كرموني سماحة السيد الشريف عثمان مدن حيدرا. أني أكاديمية بلا جلي أني كلاندو أني كلنيو ب. أكو أمي كني كانوا سيدنا علي كبنيلي نسوجا كني. أمي على فوق بركة دارا في شجاني كني على كودي أنوما. على كانوا كشي كانوا تما. أمي شباب ميكا كني كانوا سيدنا علي. أبيا وسكافو على كرا صلى الله عليه وآله وسلم. سليم. على بالمكدو أبران كدو. والله. nga ala ka sugantili ka yeshi nunuma kun caman bɛ ala mais a kun dɔ ye ala yɛrɛ ye min ye u la ka ɲɛsin ala sago kɛli ma ka ɲɛsin degun kuli ma ala ye ka ɲɛsin degun kuli ma maaya ye ani silamɛya ye Seydina Ali a den dɔ bɛ yen n'o ye Seydina Al-Hasan ye a kumatɔla alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallama o sugantili k'a kɛ nabi ɲumanw ɲɛmaa ye k'a kɛ cidenw ɲɛmaa ye a ko ittala Allahu ala al-qulub a ko ala yera dusukun kan yanni dani cɛ ka hadamadenw to alabin zarra la a ye dusukun lajɛ ka dusukun sɛgɛsɛgɛ a yɛrɛkun dili la a yɛrɛkun dili la ala ma ala ye misaliya jelen jira an na kuranɛ kɔnɔ sanga min na ni alakira mɔden fila banana n'o ye Seydina Ali den fila ye n'o ye Hasan ani Hussein ye Seydina Ali y'a dafale ala ye a furumuso y'a dafale ala ye kitabu ko denmisɛn ninnu fana y'u dafale ala ye hali Fatumatu ka baarakɛden n'o ye Fidda ye ale fana y'a dafale ala ye k'a fɔ ni bana in nɔgɔyara u bɛ tile 3 su ala ye bana nɔgɔyalen Seydina Ali ani a furumuso Fatumatu Zahra alayha salam a n'a den Hasan ni Hussein an'u ka baarakɛden Fidda u ye dafale min kɛ ala ye u y'a baara daminɛ n'o ye ka tile 3 su ala ye kitabu b'a lakali ye ko tile 3 su in na ko o don kama ko hali min bɛ du alakira ka so min bɛ du Seydina Ali ka so ko o tun tɛ yen nka Ali wajibiyara ka juru de ta u bɛna dumuni min du ka sunjalan donnen ka o fana ta ka di ala ma o fana ta ka di ala ma o de kama alakira yɛrɛ y'a fɔ Seydina Ali ka hakɛ la alakira yɛrɛ y'a fɔ Seydina Ali ka hakɛ la man misluka a ko Ali jɔn min ko tuma ni ni gɛlɛyaba in bɛɛ tɛmɛna ala ye kuranɛ aya kɛrɛnlen jigi wa yuti'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura Seydina Ali n'a ka denbaya kumakan de kɛra ko an bɛ ala dumuni an tɛ foli ɲini aw fɛ an tɛ sara ɲini aw fɛ ala sɔnna ka kuranɛ aya dɔ jigi k'aw ka jeni k'a fɔ u tɛ jeni fiyewu o tamaki b'o bɛɛ la ala ko nin dun ye mɔgɔw ye u bɛ dinkudi di ala kosɔn u t'a jigiya k'a fɔ u ka sara u t'a jigiya k'a fɔ ko k'a fɔ u ni ce suratul ihsani na ala ko k'u tɛ jeni alakira cilen sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni gɛlɛya ye alakira sɔrɔ kosɛbɛ a ka kabila a n'a ka dugu la alakira k'a cilen to ala kumana sanfɛ mɛlɛkɛ damadama fɛ
dɔw ko jibril mikaila ko ala ko jibril mikaila ba ko aw fila dɔw bɛ so ka dɔ kuma bɔ ka so i ka sa i tɔ kelen ka balo kitabu ko ko faktara kullu wahidin minhum alhayata ko olu fila si ma sɔn ka garanti ne bɛ sɔn n ka sa n tɔ kelen ka balo o y'a sɔrɔ alakira sallallahu alaihi wasallam juguw kelen ye u koreya da la a ye Seydina Ali wele ko ala jɛnɛ n'a ye ne ka bɔ bi mais n mago bɛ bɔgɔ la min bɛ da n daɲɔ la nka a tigi bɛ se ka faga n'a dara n yɛrɛ la Seydina Ali ko a ma yalima ni ne dara e daɲɔ la n'i bɔra i bɛ kisi wa alakira ko n bɛ kisi a ko nafa tɛ ne ka ɲɛnamaya la n'a ma kɛ k'e alakira kumabɔ ne ni n jeli ani ka lahalaya bɛɛ lajɛlen ye Seydina Ali y'a da alakira daɲɔ la o waati ala y'o sɔrɔ mɛlɛkɛw la a ko mɛlɛkɛw ma ne bɔra ka mɛlɛkɛ fila ɲininka sisan n ko jɔn bɛ sɔn a ka sa a tɔ kelen ka balo a bɛɛ ye ɲɛnamaya suganti ko awala kuntuma misila Ali bin Abi Talib munna k'aw tɛ se ka kɛ Ali ɲɔgɔnna ye ne ye Ali da k'a si janya ni ala kɛra si ye mais ko ala ko mɛlɛkɛw ma ko a ye jigin mɛlɛkɛ fila a ka Ali kisi o mɛlɛkɛ fila jigitɔ de bɛ k'a fɔ bakhil laka ya bin Abi Talib man misluka u ko tare bɛ Abi Talibu den tare bɛ Fatima Zahra cɛ tare bɛ Asan mɛlɛkɛw la ne Seydina Ali ye i ka bonya n'i ka karama ani i ka yɛrɛkun di ala ma ani i ka yɛrɛ bɛɛ di ala ko la ani alakira ko la ko ala bɛ kɛ ŋawusu mɛlɛkɛw la ne Ali ka lahalaya ye o kuma a bɛ fɔ man misluka ya Ali jɔn min ko e Ali aliyun atikakum ala kɛra ko Ali bɛ siran ala ka tɛmɛ aw bɛɛ kan aliyun akdakum Ali bɛ kidi dɔ ka tɛmɛ aw bɛɛ kan o de kama don dɔ muso dɔ nana Umar ka waati a ko an lajɔlen don mais ko lajɔ in ma sɔrɔ sira jɛlen kan o yɔrɔ bɛɛ kitabu ko Umar ko k'u ka taa faga muso in ni Seydina Ali bɛnna Seydina Ali ɲininka k'a kɛra cogo jumɛn a ko n bɔra minnu ɲɛna yɔrɔ sisan a ko ka taa ne faga sabu n ye nin kɛ Ali ko k'a ka segin u seginna ka na Ali ko ya Umar innama sultanuka alayha la ala allazi fi batniha ala ye sariya fanga min d'i ma ka kalifaya min d'i ma ka bonya min d'i ma a ko fanga bɛ boli ni muso kan mais den min b'a dɛbɛ la o ye innocent ye fɛn man ka sɔrɔ a ko i b'a to ni muso in k'a yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ kɔfɛ den ka bɔ a yɛrɛ la a ka dɔn ko silamɛya ye hinɛ diinɛ ye civilisation diinɛ don makari diinɛ don kodɔn diinɛ don yen Umar y'a dɔn tiɲɛna ko filiba dɔ tun y'ale yɔrɔ sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ a ye dɔgɔniso dɔ da a ko ajazati nisa'u an yalidna aliya a ko bangemusow kɛɲɛna ka Seydina Ali ɲɔgɔnna da bamunan na ala kira ko Seydina Ali ɲɔgɔnna tɛ lawla aliyun a ko ne Ali bi ila ahadi a pana sani dugu cɛ fo mɔgɔw ko wali ila ahadi a pana sani dugu cɛ fo mɔgɔw ko waliyu don mais a ma taa sɛmɛ fɛn na yaksul yatama min ad-dibaji kullahum a bɛ yatimɛdenw fɛrɛ bɔ debaju fini na o ye tu'imul jaa'ina al-burra bil asali a bɛ yatimɛdenw jɛ k'olu ladumuni valeur ma la a ko ma kana inda Allahi muntafi'a a ko nin tɛ nafa ɲɛ ala yɔrɔ illa bi hubbi amiril mu'minina Ali f'a k'a sɔrɔ nin bɛɛ Ali kanu b'a sanfɛ Ali denw kanu b'a sanfɛ Ali kanuɲɔgɔnw kanu b'a sanfɛ i b'a faamuya la ko seli tɛ nafa ɲɛ mɔgɔ ye sun tɛ nafa ɲɛ mɔgɔ ye hiji tɛ nafa ɲɛ mɔgɔ ye waleɲuman si tɛ nafa ɲɛ mɔgɔ ye ala yɔrɔ k'o b'i kɛ ala jugu ye k'i don arijinɛ na n'o y'a sɔrɔ Ali juguya b'i la Ali denw juguya b'i la sherifu juguya b'i la an b'a fɔ ko ala k'an kisi o juguya ma ala kɛra sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko ana madinatul ilmi wa aliyun babuha na ala kira ye dɔnni dugu ye Seydina Ali y'a don da ye ni maa min bɛ dɔnni nɔfɛ i bɛna Seydina Ali fɛ i b'a sɔrɔ a kɛra mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko diinɛ dɔnni dɔrɔn don mais histoire y'a sabati an ye ko diɲɛ dɔnni b'a la diinɛ dɔnni b'a la sabu Ali denw ma kalan maa ka so u ye walanda minɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ ka mɔgɔ tɔw kala a la diɲɛ dɔnni dɔ bɛ yen ni diɲɛ gulonnen b'a la bi n'a bɛ f'o ma mathématique a branche dɔ bɛ yen o wele ko alijaburu o alijaburu bɔra sirifila i bɛ lakɔlidenw ɲininka ko alijaburu a matière a créera ye jɔn ye
aljaburu yɛrɛ tɔgɔ dara a karamɔgɔ de la min kalanna imam jafar sadiq ka kalanso la a ka université la a tɔgɔ jabir bun hayyan ale walana minɛ jafar sadiq la o walana min minɛ jafar sadiq la ale fana ye kalanbulon sigi ka mɔgɔw kalan dɔnni siya bɛɛ la siyansi tun bɛ a la mathématique b'a la aljaburu tɔgɔ dara a walafiba a n'a dɔnniba yɛrɛ la n'o ye jabir bun hayyan o tuma n'o ali min ka kɛnɛ kan n'o ye badara ali ye n'o ye badara saja ye ala kɛra a dɔgɔkɛ don a burankɛ don ala kɛra sallallahu alayhi wa sallama a ye filani minnu jira n'o k'a fɔ ni maa min kɛra nin fɛ i kɛra ne ala kɛra fɛ ni balu na i balu ne ala kɛra la olu wolofa don ali wasara bonyatigi a wasara karamatigi an bɛ kuma kun cɛ ni min ye o ye seyidina ali yɛrɛ n'a den huseinu komi kuma dɔw n'a fɔra dɔrɔn a fɔko fɔlɔ bɛ bonya hakili ma ali nana seyidina huseinu sɔrɔ ala kɛra sen kan ala kɛra bɛ ka kulonkɛ kɛ a la ali ko ala kɛra k'a bɛna fɔ i bɛ nin den fɛ kosɛbɛ dɛ kira k'a ma ko n y'a k'a fɛ sabu ala b'a fɛ ala ka mɛlɛkɛw b'a fɛ ne kira yɛrɛ b'a fɛ seyidina huseinu ko ali ko ne ni e an bɛ se ka kuma kan an ka bonyaw compare ɲɔgɔn na wa ne min ka bonya cayara ni min ta ye ko a b'i ɲa ala kɛra ka kɛ o tigi fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ali ko Useynu ko an sera fo o yɔrɔ la a ko n'i ma sira kan an bɛ se k'a lajɛ ala kɛra yɛrɛ Useynu baga a b'o Useynu kɔlɔsi ali ka bonya tɛ bonya deni ye dɛ Useynu ko an bɛ se ka taa n'a ye seyidina ali yɛrɛ y'a bonya foli daminɛ k'a karama foli daminɛ ni ma ne dɔn ne de ye seyidina ali ye ne wulila ko amirul muminina muminu ɲɛma muso cɛsabatɔ ɲɛji cɛba yatimedenw jigi faba ne balimakɛ ye alakira ye ne furumuso ye fatumuru zahara ye a ye bonya caman ni karama caman fɔ seyidina Useynu ko i tilara wa ali ko ko n bɛ se k'a to tan ala kɛra ko Useynu a bɛna taa i tɛ nin ko wuri in jɔ ten sabu ali ye bonya min fɔ sisan a ye karama min fɔ ne ali ka a wuli a ko non an bɛ se ka taa n'a ye o yɔrɔ bɛɛ a yɛrɛ fana wulila a bɛ ka bonyaw fɔ a ko ne de ye Useynu ye ne fa ye ali ye o tɔgɔ amirul muminin seyidina ali ne fa bɛ e fa ɲɛ ne ye Useynu ye ne mɔkɛ tɔgɔ muhamadu rasulullah ale ka ne ba ye fatumatu u bɛ fɔ ɲɔgɔn na waati min na ni u bila balansi kɔnɔ seyidina Useynu ale bɛ seyidina ali ɲɛ o kɛlen u ye ala kɛra ɲininka ko résultat ye jumɛn ye ala kɛra ko Useynu ma ko ya Useynu anta ahabbu ilayya walakina o la k'a fo ka barikada a ka nin kuma sanumanba in na o la ni ala sɔnna an balima marisɛyikaw wajulu belebeleba dɔ bɛ yen u b'a kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen o kelen u b'a sigi an ka seyida n'o ye Baro Hayidara ye 2026 a bɛ kɛ u ka gendarmerie terrainba min bɛ o kɛrɛfɛ n'ala sɔnna wajuluba in bɛ kɛ yen o la n'ala sɔnna an dusukun kamikaminen don an balimakɛ n'o ye Amadu Jalo ye ka bɔ Telesirifila la a denkɛ n'ala sɔnna ala y'a ka kalifa minɛ bi accident dɔ senfɛ o la an b'a ɲini ala faama fɛ den ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma ala ka dayɔrɔ suma ala ka an fama ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'a ɲɛ a kana ɲinɛ ni ala ye sini yira an na selifana seli kɔfɛ sirifila misiriba kɔnɔ ni ala sɔnna kuranɛ kalan belebeleba bɛ yen ka ɲɛsin el imam ali ma alayhi salam yarabi ala ka o bɛɛ lajɛlen f'a ye k'a bisimila bɛɛ fɔlen don daburuɲɛ kelen k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye san caman min ala bolo ala ka nin kɛ ala k'an dɛmɛ an ka ye nin kɛnɛ kan an ba tanti Jara Tunkara madame Hayidara a n'a ka jama sanuma ye olu minnu ye nin baaraba ninnu k'a labɛn sini ni ala sɔnna nin kɛnɛ kelen kan surprise ko caman bi an bolo ni ala sɔnna o bɛna k'olu kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an n'u la ala ka n'u simaya ala ka kɛ hɛrɛ caman ye fadilatu Sheikh Alhasan Sangare an b'a fɔ a ye k'a bisimila ka ɲini ala fɛ san caman na ala bolo ala k'o di an ma ala ka barika don an na kira na so kama an karamɔgɔ barika kama salli ala Mustafa wa ali beiti la tahar. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا وشفيعنا وطب قلوبنا ونور أبصارنا أبي القاسم آمين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين آمين وصحابته الغرد الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين إخوة الإيمان أحباب الرسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سمعي السلام عليكم هرلا يا ربي على كامل هرلا آمين على كان سبور دام آمين على كان قال لنينو سبتي آمين على كان جيني آمين على كان الله رأي آمين على كان دواني تورو بيتشي آمين أما نيرا فتشكومي على كان جتي آمين أمي سرامي على كان جيشوما آمين آمين على كوكي البيت هرما كم آمين آمين أما تبا مينغا كنة كانوا يسيرنا لي على كان كو كما آمين على كان بي يرفله ni aka hinay آمين آمين bijahi rasuli sallallahu alaihi wa sallam سليم سمعي o kofe aslama bishina na jara alay ambe sidna ali ka kene ambe asadullah la galibi ka kene ka سكتولا ambe chew che ka kene ka كين ambe srifu fa anu moke amba ka kene ka shina والله أصلا ka nyina ala fa ya rabbi ala ka nafani ali barkai آمين آمين bishina نعم anga wudo nyamo baw tokola شيخنا الفاضل أستاذنا المبجل نعم الفجل ودو أنا كفر أنكرم غوكا السيد مبلمين جام تام أنا نيمو بو بتقول الشينا أمي بفو كبي بركدا كبي ولا يمندو ويلامني إن شاء الله وكفى نعم نكنا باينغا أمي دغوكا أنكرم غوي هناك كام والله أنت جلو سمابا سكتولا الله سيدنا لي والله أصلا عليك جيغلابا ودو دسكون كندابا جين سنجي وتغوبا سكتولا فرو غلابا والله سيغنيو تشبمبا ودو فامو كبا لادري جين الله فولي بي تشاو تشي سكي الله أكبر عالم العلامة بدر الدجى السيد الشريف عثمان مدان حيدر إدرا والله ودي سناري علي باتونو علي بامبولويا جين كنكا علي بيا أبي عنده والله علي بتونو نا فرقلو دي نعم nga ali ka bara ti tunu yani jewuli ce أي وتتنو والله ali bi se ka tunu ni a farqolo dalidi نعم nga annaw bi to dugukolo ka yani jewuli ce جين كنكا annaw bilibili do o de sayyid sharif usman madan haydara إدرا اللهم صل وسلم وزد وبارك على الله أكبر وجه صلى الله عليه وآله وسلم يجري على رسول أمي غير تندي ألما أمي جبل نعم أمتين أكلنا يجي الله أكبر الجبل يرد تغدر أكرمه بلا من كربا إمام جعفر صديق ذكر رسولا فإنجر سلا أتغى جابر بن حيان جابر بن حيان عليه ولما من جعفر صديق لا ولما من الكلمة ككلم تعالى ككلتني ككلم تعالى مسبا أتغى فريسي ولا ككلم فريسي والله folo amba damani abi jɔyɔrɔ jumɛn di anw ma setigi ala ɲɛ ko wa kalima ala al-ardi yuhibbuna a ma jɔ kɛnɛ olu de bɛ diinɛ ɲɛmaaya wallahi amba kalama ni kena nunga tani ye dudi dɔw ma ya والله senna ni kama كرا
hali kulukulu kun t'u bolo yan siga foyi t'o la sangare an b'a fo la ka waleɲuman dɔn ka barika da kosɛbɛ an ba sanuma bi kɛnɛ kan naam tanti fatima a bɛ yen fatimatu zahra albatulu alnaqiya o don atahira kosɛbɛ a tɔma bi kɛnɛ kan siga t'o la ale sina ka fatimatu zahra ka bangini ta naam n'a don sera a bɛ nafolo min don a la ala de b'a hakɛ dɔn wallahi siga foyi t'o la tanti fatimata hɔn a don yatimɛdenw ni b'i la hinɛ kɛ ayiwa diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ a kalama ko dɔ bɛ sen na siga t'o la o ko tora senna bi naam ala sɔnna a ma o fatimatu zahra ko wallahi a bɔra bamakɔ la bi a kɛra diɲɛ fan bɛɛ fa ye kɛnɛ i kan mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka anniversaire bɛ kɛ yen wallahi an b'a ɲini ala fɛ ala ka tanni famata sara o la ami ami o kɔfɛ naam an ba n'o ye tanti ayisa ye o don ale ye huseni ta kosɛbɛ n'a waati sera a b'a ka nafolo bɔ k'a don a la wallahi aa silamɛw huseni ko bi diɲɛ bɛɛ bɔra a kalama bɛɛ a sababu y'an ba ɲuman de ye o don tanti sangare ayisa wallahi an bɛ dugawu k'a ye nin kɛnɛ kan ala ka si ni kɛnɛya di an ma ami ami o kɔfɛ an ba sanuma naam halima o don ale ye imamul hasan imamul hasan o don hasan al-mujtaba wallahi ale fana y'o ka anniversaire ta o kɛra sangare n'a don sera naam a bɛ kobaw k'a la sigai diɲɛ bɛ bɔra kalama bi tiɲɛ hasan ko ye a bɛ jɔyɔrɔ jumɛn di anw ma setigi ala ɲɛkɔrɔ i bɛ dɔɔnin de fu foli la wallahi allahumma salli ni ala ye mɔgɔ sara ka ban sara wɛrɛ t'o kɔfɛ pewu an b'a ɲini ala fɛ sirifilaba ninnu ala k'u sara ami ami ala k'u sara ami o kɔfɛ a silamɛw naam an bɛ cɛba min ka kɛnɛ kan bi n'o ye amirul mu'minin ale ye buna abi talib wallahi a sangare o don koyi n'ale fɔra ka ban bonya tɔ tɛ kɔ bilen ayi tɛ bilen wallahi naam n'i ye ali fɔ bonya tɔ tɛ kɔ bilen a banna wallahi ala y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a di seydina ali ma kɛnɛ kan wallahi ko ali nin y'i ta ye o don o bɛ kɛ o kosɛbɛ n'i siranna ala ɲɛ ala b'i bonya sigai wallahi ala yɛrɛ de bɛ dɔw bonya kab'u mana diɲɛ kɔnɔ wallahi k'u kɛrɛnkɛrɛn k'u dabɔ a kama wallahi i m'a ye hali kiraw n'u ka kiraya naam ala yɛrɛ k'u hakɛ la wa tilka rusul faddalna ba'dakum ala ba'din allahu akbaru a ko ne ala ta ye kira ninnu ye n y'a bɛɛ ci nka o bɛɛ kɔfɛ ne ala yɛrɛ ye dɔ fisaya u la ka tɛmɛ dɔ kan tiɲɛ o ye tiɲɛ o kɛra koyi sangare o tuma seydina ali naam samandiya min b'ale la ala de y'a d'a ma wallahi a k'i wasa dɔrɔn a k'i wasa dɔrɔn naam kira balimakɛ don o don a k'i wasa dɔrɔn naam a ma da kira balimaya ma ale de tilala ka tugu ala kira nɔfɛ k'a ka yamarukan bɛɛ labato naam ni kira ko min seydina ali ko ten tiɲɛ o de kama n'a ko a bɛ kuma asilamɛw n'i ye seydina ali ka kuma ye n'a yɛrɛ tɛ i t'a ɲɔgɔnna ye diɲɛ mɔgɔ si la wallahi siga t'o la imamu ali naam o de kama a balimakɛ dɔ bɛ yen ibn abbas o don ale ko naam law kanati dunya law kanat biharu dunya midadan wa ashjaruha aklaman naam wa ahluha kutaban فكتبوا مناكب علي بن ابي طالب عليه السلام naam وفضائله من يوم خلق الله الدنيا إلى أن يفنيها فما بلغوا مئشار ما آتاه الله تبارك وتعالى sigai allahu akbaru عبد الله بن عباس دونdola kun ka kuma seydina ali ka bonya kan naam a ko n'i ye diɲɛ baji bɛɛ kɛ dabaji ka tila ka diɲɛ yɛrɛ dugukolo kɛ wala ye naam k'a yiri bɛɛ tigɛ k'a bɛɛ kɛ kalimukala ye ka sɔrɔ ka adamadenw bila naam fo dɔ la ko ka jinɛw fara kan k'u ka seydina ali ala ye bonya min d'a ma naam ala ye karama min d'a ma ala ye wasa min d'a ma k'u k'o sɛbɛn ka bɔ diɲɛ daminɛ na fo ka taa se diɲɛ wuli ma naam ko n'i ye ali ka bonya tila tan ye ka kelen dama ta o la ka tila k'o kɛ sigiyɔrɔma tan
ko jinɛ ni adamadenw bi sɛbɛnni kɛ fo ka t'u bolongɔni jɔ wallahi k'u tɛ se ali ka bonya da la. Allahu akbar. Tete mo kan. Sangare. Jɛni bɛ i b'a fɔ ali. O tɛ wallahi. Dɔnni na. Naam. Cɛ t'a bɔ. Ayi. O tɛ. Cɛfarinya la cɛ t'a bɔ. Ayi. Wa sabali la cɛ t'a bɔ. Ayi. Fɔnisiraya la cɛ t'a bɔ. Ayi. Wallahi. Ali yɛrɛ de ye ali ye sa. Tiɲɛ kɛnɛ kan a sangare. Ali yɛrɛ de ye ali ye. O dogo yi. Wallahi. A sangare. I m'a ye. Naam. Ala kira ka hijira don sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Salim. Tuma min ni kafiriw nana ka ala kira ka du entouré. Ko Mamadu bi ko ni an b'i fa. Naam. Kabila bɛɛ ye cɛ bɔ. Allahu akbar. Ko bi kɔni cɛ in an b'a ka ko ban bi. Kosɛbɛ. An bɛ ali ko ban bi. An bɛ Mamadu ko ban bi. Allahu akbar. Asilamɛw. Naam. Ala ye hayiba da kira kan. Ka sunɔgɔ bila kafiriw la. Naam. O kisa bɛ yen nka ne mago t'o la nin yɔrɔ in na. Sangare. Nka. Naam. Kira dalen kun do yɔrɔ min. A ko n bɛ jeni n da yan. Ka taa n ka hijira la. Allahu akbar. Ni ninnu ye o tigi dalen. Lala a bɛ k'u kɔnɔ ko Muhamadu don. Naam. Ne bɛ taa n ka hijira la. Allahu akbar. Sangare. Asilamɛw o don. Ni bolo funna a bɛ da tigiw kun. Wallahi. Sahaba kelen fɔ. Naam. Silamɛya daminɛ waati la. K'o kun tɛ kira ka hijira waati. Minnu ka bon o kelen fɔ. Allahu akbar ati. Mais min y'a bolo kɔrɔta ko Muhamadu ne bɛ da i dayɔrɔ la. N bɛ saya ta. N bɛ da i dayɔrɔ la n'a bɛ kɛ mun ye ne b'a garanti. E ka t'i ka hijira la. Ni e sara ni ne sara e bɛ diinɛ lase. Ne b'i ni kɛ ka e ni kuma bɔ Muhamadu n b'i ni kuma bɔ. Tiɲɛ. Wallahi. Ala. Ni ko b'a ye dɛ. Wallahi a don Ali ma da fiyewu k'a bɛ wuli. Ayi. Wallahi. A ma da fiyewu k'a bɛ wuli a ko ne bɛ n da de ne bɛ sa Muhamadu ka ɲɛnamaya. Sigayi. Allahu akbar. Asilamɛw. An bɛ cɛ de ka kɛnɛ ka bi cɛ min. Zikuruhu ibada. Wa hubbuhu ibada. An bɛ cɛ de ka kɛnɛ kan bi. Ala kira yɛrɛ ko cɛ min hakɛ la. Ko n'i y'a tɔgɔ fɔ a bila i kunkolo la i bɛ seli la. N'i y'a tɔgɔ fɔ a bila i kunkolo la su baraji de bɛ ka d'i ma. Bato o bato n'i b'o dɔn n'i ye Seydina Ali kofɔli daminɛ fo ka t'i kɛ k'a kofɔli dabila n kɛlen na Ala la o bɛɛ de baraji b'a la ka sɛbɛn i kunna kelen kelen. Sigayi. Allahu akbar. A sangare. Zikuru Ali yin ibada. O don. Wallahi. Ka Ali tɔgɔ f'i da la dɔrɔn i ye bato kɛ. Tiɲɛ kɛnɛ kan. Wallahi. O de kama Abdulahi bin Abbas kelen a delila k'a fɔ a ko lawi ijtama an-nasu ala hubbi aliyin lamma khalaqa Allahu jahannama. A ko ni diɲɛ kun jɛra ka Ali kanu i b'a fɔ a ɲinina cogo min ko ale Abdulahi bin Abbas kalenna ko Ala kun tɛ jahanama da. Tiɲɛ kɛnɛ kan. A sangare. Ko Ala kun tɛ jahanama da. Wallahi. Sangare. Ali de ko kira ma ne bɛ n da. E ka taa ne bɛ n da e ka taa. Tiɲɛ. Ni ne bɛ san bi sa. Wallahi. Nka e ka taa. Wallahi a sangare. Silamɛw Ali de y'i da. O de koyi. Dugu jɛlen. N'u y'a ye Ali don. U ko nin ye denmisɛnnin de ye. Ala de y'a ka hijabu d'a kan n'o tɛ walahi u tun b'a faga. Tiɲɛ siga t'o la. O kɛlen. Tafsiritigi dɔw ko Ala de sɔrɔla ka nin aya in jigi. Ko wa mina nasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah. Ko mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔw la olu b'u ni feere de walasa ka se ka Ala diɲɛ sɔrɔ. Ni saya nana u b'u ni di. Ni tɔɔrɔ nana u b'u ni di. Ni ɲani nana u b'u ni di. Walasa olu ka se ka Ala ka diɲɛ sɔrɔ dɔrɔn k'olu mago b'o dɔrɔn de la. Wa ni aya in jiginna ka Seydina Ali de jaza don min a sɔnna k'i da saya dilan kan ko Ala kira ka taa. Tiɲɛ. Wallahi o don. A sangare. O Ali. An b'o de ka kɛnɛ kan bi. Kɛnɛ kan. O don koyi. I m'a ye. Ko u ye san 40 kɔ de kɛ. U bɛ Ali nɛni minibariw sanfɛ. Kosɛbɛ. Nka kibaruya sera a ma ko dɔ y'a nɛni don dɔ la. Ali ko n'i tɛ n dɔn n bɛna n yɛrɛ f'i ye. Allahu akbar. N'i tɛ n dɔn n bɛna n yɛrɛ f'i ye. Kɛnɛ kan. Wallahi.
maiga Naam. ma pachama be Aha. ko fo ba ma soro la o wajibira ku yere fo wa sidna ali aya yere fo nindo Tiens. ama fo ba soro ayere la Wallahi sangare. O de yake. Ha. ako chugodi Naam. ako muhammadun nabiy akhi wa sikri Aha. wa hamzatu sayyid ash-shuhada'i ammi Naam. wa ja'far alladhi yuthi wa yumsi نعم. يطير مع الملائكة ابن أمي Aha. وبنت محمد نعم. سكني وإرسي أها. مشروب لحمها بدمي ولحمي نعم. وسد أحمد ولدايا منهما فمن منكم له سهم كسهمي سبقتكم إلى الإسلام ترا غلاما أها. ما بلغت أوان حلمي نعم. ما بلغت أوان حلمي Aha. أنا البطل الذي لا تنكروه أها. ليوم كريهة وليوم سلح وليوم سلم وأوجب لي ولايته عليكم أها. رسول الله يوم غديركم أها. وأوصاني النبي على اختياري نعم. ببيعته غداة غد أها. برحم وأوصى وأوصى بي لأمته نعم. لحكمي فهل فيكم له قدم كقدمي فويل ثم ويل ثم ويل نعم. لجاهد طاعتي من غير جرم Sigay. Allahu akbar sangare. aliko ni tendom mina nyera fi Tiens. Afo. Wallahi sangare. ako foray minye muhammadun nabiyyi asi Aha. ako bebe girina muhammadu min nofe Naam. ko jigi baka surnal doka Aha. alkiyama joddo Naam. nama kuma mi ngola Aha. wallahi kisi chuko tila Sigato. ajigi bo nabi nyuma minga Aha. abi seli ko nabi nyuma min koti Aha. abi shu Naam. ko nabi nyuma min koti Aha. o nabi nyuma Naam. ale min ci ko kaka kirede Aha. o de ne ali balmake e ko chuko di Tiens. Keneka. Ah sangare. o de ne ali balmake e ko chuko di Wallahi keneka. anam Aha. atawara be ni ngo feblia Ay. ngo bukhari yo defo Aha. ko bukhari ma bere fo ala sayyidina ali ka Naam. nga na dana kelema o babu Obabo sangare. Wallahi. babu o jumai Afaye. ko kira ko alima anta minni wa ana minka Allahu akbar sangare. aw kama qala sallallahu alaihi wasallam Salim. aliyun minni Aha. wa ana min aliyin Sigato la. ako alima e bora ne la Wallahi. wa ne yɛrɛ fana bɔra e la Tiens. Ah sangare. e bɔra ne la Aha. wa ne yɛrɛ fana bɔra e la Keneka. Wallahi. Ah sangare. e bɔra ne la O de wa koyi. ne yɛrɛ fana bɔra e la Wallahi. a tɔgɔ bɛ nin kɔfɛ ne. Ay foite abana pep. Wallahi. jɔnni bɛ yen k'i tɛ a fɛ i ka kɛ kira balimakɛ alikiyama jɔ dɔ o ye jɔnni ye Ote. Wallahi. nka ala y'a di sen nali de ma Tiens. Keneka. fo donna Naam. a hijiralen ka taa madina Aha. n'a ko a ka sahabaw ma Naam. ko a ye gɛrɛ Aha. min na bɛɛ balima yɛrɛ i la bi Allahu akbar. n'a ye sahaba min tɛgɛ minɛ a b'olu sahaba wɛrɛ tɛgɛ minɛ Aha. a b'olu bari ɲɔgɔn na ko e karisa balimakɛ aw k'a janto ɲɔgɔn na ɲɛnamaya la Kosɛbɛ. Wallahi. a ye abubakar balima yira Naam. muhajiriw la Aha. ansariw la Aha. ka umar ta yira Aha. ka usmana ta yira Aha. ka sahaba bɛɛ ta yira O kɛra. nka a banna sen nali kunna Aha. o kɛlen mun kɛ ali ibn abi talibi Naam. alayhi salam Aha. karramallahu wajhahu Eh odo wei. Wallahi. ale nana Sigato la. Sangare. a nana a ɲɛfɔlen ji la Naam. a ko ali ma kira ma a ko o kuma Aha. i ye bɛɛ balima yira a la i ye bɛɛ sinji yira a la Kosɛbɛ. o kuma ne ta ye jumɛn ye Allahu akbar sangare. kira ko a ma ko ali Aha. a ko minnu ye kelen ye Naam. olu de bɛ kɛ ɲɔgɔn balima ye Wallahi keneka. min ni min ka kan Naam. olu de bɛ kɛ ɲɔgɔn balima ye Aha. o yɔrɔ bɛɛ alakira yɛrɛ taamana Aha. ka taa ali minɛ k'i bari ali la Naam. a ko anta akhi fi dunya wa fil akhirah Tiens. a ko ali ma Aha. ni balima bɛɛ na nin kɛnɛ in kɛ Aha. yan e de ye n balima ye e de ye n sinji ye Kosɛbɛ. wa yanni diɲɛ wuli cɛ Aha. ani ka taa se kiyama jango ma ali e de ye n balima ye Tiens. Ah sangare. Odo koi. ala Wallahi.
tete miniga sangare ha ako nabi nyumon bayinde na wode mbalma kay amabande ai amaba wa fihiri na wa muramid aha odo akarila ya jamsa takadiya wallahi baya nini aha na kira ere ko nabi ala kono min denga yamurla wallahi mi ala kono ni denga yamurla fatimatu zahra al-batul النقية الطاهرة المقدسة والله بدوي سببه يا مني كوي اوكيرا أنيم بولا أبو غري ركمال أها كنكا نكيلا كو نعم ما جدي نعمبي على كي يمر قرانا جاء أسمعي على نجدي على كرام والله أكو منو نيكلي نيوانا يلا نعم ودينيوما ودو ودينيوما bien vrai que ali balmake nga idimso indam wallahi fatimatu zahra naam kira ya takadisi nalimo je ako kuma nintendo ni kira balmake don dere adimso chede ne e ko chogoti wallahi asangare kenaka ako hamza sayyidu shuhada ako hamza mi vleni kema joddo ni sayyidu shu da kan nyama ya bale de bolo ka drapo ba bolo kafiru ye chembi va ni kafiri muso o do asra matubi folo hindu ako ninde kira binakay aya bien boka dia ya bien boka dama ayinyi bari ala ako al maut qalilun alayka ya hamza ako sayaka dogo enyola Allahu akbar subhanallah ako hamza mi zona ka niti ka kira kuma bo sallallahu alaihi wa sallam wode binake e ko chugoti wallahi atite moka tangare wa ja'far alladhi yutihi wa yumsi ako ja'far jafar mi sogoma ni wula fɛ ale ni mɛlɛkɛw de bi ba ɲɔgɔn fɛ alijinɛ kɔnɔ ale kamandama alijinɛ kɔnɔ sabu ko a ye kɛlɛ dɔ kɛ kafiriw binna silamɛya kan a ye kɛlɛ dɔ kɛ kafiriw y'a bolo bɛɛ tigɛ ka bɔ a la ala kɛra y'a seereya jɔ ko walahi ko ala ye kama bɔ a la ko a bi ka pan alijinɛ rawdaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko wa o jafar min n'o bi pan alijinɛ kɔnɔ ka taa a jaɲɛyɔrɔw la ala de y'o k'a ye a ko o jafar min o de ye n balimakɛ ye ne baden don sinji don e ko cogo di asangare wallahi odo keneka wallahi ko mɔgɔ t'i yɛrɛ fɔ kuma dɔw la mɔgɔ b'i yɛrɛ fɔ dɛ mɔgɔ b'i yɛrɛ fɔ kuma dɔw bien wallahi b'a fɔ dɛ kana waso mɔgɔw la de ko nafolo bɛ n kunna kana waso mɔgɔw la ko ne cɛ ka ɲi u ye nka i ye baara min kɛ walima ala ye nɛɛma min k'i ye wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith n'ala ye nɛɛma min k'i ye ne b'o la o fɔ o bɛ fɔ koyi sangare wallahi a bɛ fɔ a ko wa bintu muhammadin sakeni wa ursi wallahi a ko wa alakira denmuso kira y'i bolosi denmuso min ma a ko fatima bad'atun minni yu'limuni ma yu'limuha wa yu'dhini ma yu'dhiha a ko fatima min filɛ nin ne kira farisogo don wallahi n'i ye fɛn kɛ fatima ye n'a diyara ye a bila i kunkolo la k'i y'a kɛ ne kira de a diyara ne wa n'i ye fɛn k'a la n'a y'a degun da la i ye fɛn kɛ ne kira de la min bɛ ne degun bari o bɛɛ to yen muso in yɛrɛ ka bonya sera yɔrɔ dɔ ma a fɔ ye ala kira ye nka ala y'a bonyani kɛ diyagoya ye ala kira yɛrɛ de kan o de kama n'a kun donna kira ka kuma o kuma kira tun bɛ wuli k'i jɔ ka musoba in minɛ k'a embrasser a ko n den y'i ye nka i bonyani ye ne ka diyagoya ye a sigilen bɛ sigila min kan kira bɛ wuli ka bɔ yen a b'a denmuso bolo minɛ ka n'a sigi ale yɛrɛ sigiyɔrɔ la Allahu akbar a tɛ tɛmɛ o kan a sangare wallahi wa ni fatima taara alakira fɛ yen ni kira taara fatima fɛ yen fatima tun b'a k'o kɛcogo kelen de a ko o denmuso sanuman in o denmuso belebele o furulabato den sirifuw bɛɛ ba sirifuw bɛɛ ba
Hassan Badou Hussein Badou Imam Ali Zayn al-Abidin Mansour Muhammad al-Bakir Ja'far Sadiq Musa al-Kadhim Ali Rida Muhammad al-Jawadi Fakatabla Sayyid Sharif Usman Madan Haidarallah Ubeba Ubeba Musobani Shimi Ode Fatimatu Zahra Asangare Keneka ako ni ta don o de furumso yi wa ndanyo de ale de benga so e ko tukuti wallahi sikata la fi ha mashubul lahmuha bidammi wa lahmi wallahi ne farsugo na le farsugo de bi dakashi o jol salma fula farale nyonga olu de jien srifi bedi am wallahi okera إما على كوكرانا كون مرج البحرين يلتقيان بينكما برزخ نعم لا يبغيان أدو أكو بابلو فلابي بابلو فلاي نعم وبي بولي نو كرفة نعم دا كانغالا بوني نيو تشي أدوكي دزاغو دوكان كسبو بينهما برزخ كي كان دوكو بون دي بوني نيو تشي والما برازي دي بوني نيو تشي أدوكي دزاغو دوكان أدوكي بولي كان يغامي دولا يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان أكو لولو مرجان أو بي بوي بوي كابو أو بافلاكو lulu ay hasani marjani way piseni tafsir tigi do kuti keneka o lulu no marjanu olu de fla on bolobi wallahi sayyid sharif Osman Madan Haidara wallahi odo sayyid Ahmed Tijan Haidara wallahi o bele bele de fla on bolobi keneka olu ba on bolo ala ko me angoro ako hal bini tendo dina nyera fi o foin وسبت أحمد ولد يمينكم أكو كرب مي بولشي أمودي فلامي ما كون يندوي نيبل بلوي وتاسن نوسينيو كرب دي بولشي ولما كون ودي فلندو فل أكو ويكا دون كرب وديو أكو تبا فلامي ما الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة أكو الجنة كنا فلانجو كان يما وده حسن حسيني أو تبى فلان ما كلام مدني أكو ألوف فاديني وبوراني دلا أكو تقولي والله ما بانو سكاري والله my God أدي في كم دوزوي والله سكاري قتالا أيوة بس دي شريف ردو وصلى الله عليه وسلم Alhamdulillah Sheikh Ahmed Tijan Haidara ana badiw ana sinjiw u ye kɛnɛ sɔrɔ o kɛra sangare cɛmaw ye kɛnɛ sɔrɔ de aw ka kɛnɛ odo belebele den belebele odo sangare nɔrɔtigi diɲɛ kunna woloba wallahi Hasan bin Sabiti ay bɛɛtu dɔ fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam ni ne Sheikh Ahmed Tidiane ye kuma o kuma a b'i hakili jigin a bɛɛtu ye wallahi sangare o point a ko khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha Hasan bin Sabiti ko alakira ma a ko ala ye e da k'i kisi ka bɔ lebu bɛɛ ma lebu t'i la
jogo sira fɛ lebu t'i la wa dancogo sira fɛ lebu t'i la a ko a kɛra i b'a fɔ ala kɛtɔla ka e da a ye ɲininka de ko i bɛ fɛ k'i kɛ cogo di wa sirifikɛ b'o cogo de la Sheikh Ahmed Tidiane Haidara ala y'a fɔ cɛɲa la k'a sɔn dɔnni na k'a sɔn nɔɔrɔ la k'a sɔn dawla la k'a sɔn makama la k'a sɔn barika la wa barikatigiw bɛɛ bi Sheikh Ahmed Tidiane fɛ ala k'an nafa ni barika ye n bɛ tɛmɛ ni ka mawudu ye wasibta Ahmad wala da yaminkum faman minkum lahu sahmun ka sahmi Allahu akbar ako kuma Hassan de Husaini ni tendon bi ka nyere de fiye Sayyidina Ali abi ka yere de foddo yi ni tendon bi na nyere fiye wallahi ni kira balmake o kofe nye Hamza nyo de sab o bina ke yoyi Jafar o balmake yenye o kofe alkere demso no Fatima o furute yenye wa o pe kofe aya bolo sia mode flam ni ma ko ni ma min yu kanu dala ikiyu kanu nekira ka kanadi da ni ma min banawla aba ko mi banane Muhammadu la kuma alamba nyini fe mo be kanu ko mi yende nunga sigato la sangare wallahi ako dem fla olu de ne dewi e ko cogodi a ko ne ko o beto isa jeni be ko ala ni yoro do kiye ni silame kono i b'a fɔ a ye min ɲɔgɔnna kɛ ni ali ye o ye jeni ye dɛ ko y'o tigi fɔ n ye o ye jeni o tɛ wallahi a sangare faman minkum lahu sahmun ka sahmi jeni ka tilali ni yɔrɔ bonyana ka ne ali tɛ bɔ o jeni a y'o fɔ ye wallahi o tɛ sangare sababtukum ila al-islam turran akone de beko islamiyana sab kira chile ko kira kiran dene kadija ko zona nga tarata mogo ye Sayyidina Ali ni alakira sel tola yo Allahu akbar sallallahu alaihi wa sallam riwaya koti okma nasro kira kiran dene e kiran kachidenya nasro Ali soni ngoro do sa kenaka no kire de yalamu odo ayabo fo ko kuntu attabi'uhu ittiba' al-fasil ummuhu ako wallahi ne kira lazim ya gumbi tuga ko ngadem se kono gumbi tuga ko iba fo de dabone ngurani obi tugu abako tugumi ako ne gumbi tugu ala kira ko tinde sallallahu alaihi wa sallam abi kuma min fo su fene de ba me abi kuma min fo kle fene de ba me ok man tugura ko suni kle jen bi kira doka alibo o jeni ote wallahi ote sangare sangare akono bi do islamiyya la domi ndona de gulaman ma balagtu awana hulmi ako yasro hal madu baliku ya kurukun Allahu akbar kenaka ako ana al batalu alladhi la tunkiruhu ako wanne de chefari chefaru na chefari wede ne aliye li yawmin karihatin wa li yawmi silmin agelera domi na ali de jora sigatola sangare billahi badru bo sireo kenaka badru tofe gazwat ahzab obo sireo kenaka wallahi asangare ngokta butimu bal lakali gazwat ahzab do na ifoma ko handa ku ke kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amr ibn wud al-abiri akele ka digel la takatichu islamaw ni nyonche wallahi ko kira ko jenmi boafe ni sera la aljina itay wa nasiri la aljina itay wallahi sangare do ko Muhammadu do ko kanga aljina sallallahu fe min damuru kele ba do chemindo wallahi ba do chemindo adonu no de wallahi adonu nda ali de wulla kijo ako kira mambi boafe sigatola kira ko ma ko ali ako ala ka barkat bi lay signi amru yede fo chiya saba ma shima bo o ali kele de bora tugudi wallahi angara mo ali bole kira ko ma ko amru do ako kira ma mo go be ka jende la wala ni amru do nere ali sigatola asangare nere ali wallahi ali do فلا تعدل بأهل البيت خلقا فأهل البيت هم أهل السيادة كلا سمو كانوا نما دم كنيه نما منغا وفوق ديولي نما تيكي كليه تيكي كليه والله تيكي كليه سنغالي ها ala be ka du dɔn a bɛ ne ta dɔn a bɛ nin ta dɔn nka n'i ye minnu ci ka kira siganti ka b'olu ka du kɔnɔ o b'a yira ko a ye faamadiya dɔ k'olu ye a ma min kɛ tɔw ye. siga t'o la sangare walahi
kira ko alima ako kuma nye jendi ma bo ali bora ani kafiri nyozoro yaro do la fofo ko butunu sikatola islamiyya ko kumbi ba ado pep wallahi na sirna li de jora asabatila keneka ka amru bunu wudil amri ka wala anila nami na ya wele ko kuma tugu minun fo alkrama aka segi ka bo forma forma annana ka borom ya aka segi no tara toro taso kosbe sangare ako alima ako mbi saya korodo muso kata fo ne sirana Allahu akbaru ako men da fe ke kele koy sabu ka dogo nga kele lali ko ni mangala mbi kele dami ni fo kirama fo ka fara sikatola fiu sangare amr ibn wuddil amiri aya faga ni jogolata Allahu akbar akele ka faga biharul anwar kono alakira ko ako darbatu aliyin yawm al khandaq afdal min ibadati sakalain ako ali ka bamuru danye kele handa ku do ko ka sani david de ka batoy david de ko sana de ka batoy sikatola sangare wallahi sikatola ninde ali odo keneka sangare ama ba halbi de ay ama ba abitanye fe ako wa awjabali wilayatahu alaykum ako wa ne ali kan yemoya ala wote wajibi au islamu beka wa awjabali wilayatahu alaykum rasulullah yawma ghadirikum ako ghadirikum do ala kira de ne ka kan yemoya e ko tuguti wallahi kuma bana kana nyina kuma yuli yoro ko da ngo do de kwa bi ali dogoya ali bika yere de foi sikatola fo wa masoro sangare wallahi ko mo wati yere fo galodo keneka kana wasoni kan na fuludi kana wasoni ka cenye ngani ala bonen min kiye to ka fo kuma do maribugu bakoroba ngo kira noro bile Amadu kira noro basale sangume bani ani kalo kumbe Amadu kira noro sagoye bani noro fle Amadu kira noro sidigi sanogo chei bunya bi korofala Amadu kira noro fofana bayine bani noro bomulo Amadu kira noro fofana la suragata ifana bunya bi korofala Amadu kira noro fofana la modubo yo bani noro fle kira noro alifajalo ibunya bi korofala Amadu kira noro jangwende balaba balabunya be korofala Amadu kira noro maribugu bakoroba ngo kira noro fle sala Amadu kira noro Ramani tarawele chai bunya bi korofala Amadu kira noro Mogosilani haidara de kilininde Amadu kira noro ni fasamada mogosilani haidara de kilininde Amadu kira noro Tijani bunya bi korofala Amadu kira noro Shrifu Brahma yo bunya bi korofala Amadu kira noro haidara da aliyo badara bunya bi korofala Amadu kira noro Amadi fala bunya bi korofala Amadu kira noro Silama obatara fala kira noro welu Amadu kira noro Silana kira noro bamulo Tamanenga noro bamulo Noro tigi noro bamulo Bamadani noro bamulo Badara saja noro bamulo Sidina Hussein noro bamulo Sidina Ali noro bamulo Sidina Hassan noro bamulo Fadlan Zaraw noro bamulo Oma kira ngana haidara Afifa rabe anara bamulo kira Amadu Mamadu noro Nyara tifa marasila nuhaidara de kilininde Amadu kira noro Nifasati de chawara la dodo Amadu Ahina masaga yo Nabi haidara weleke Amadu Amanara masaga yo Alibani na sunata Halinyana Netugo bimabo haidara de la Amadu Na bora shirifula Amadu Oye chawara la ba Wili Akulani shirifu he Wasane kiriji chagini su Alata mamuru
inisu Mamadu naundo na igasila Mamadu haidara yafanema Mamadu lawulenga mate ambi bilani bila yorola Mamadu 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 kira nora Mamadu Mamadu nora ouais ah ouais faratu nga dakku ngeen ngele fonga adima ta abe edila sikatola ko doni famu mi gumbe sedna lila abe edila nusoja mi ngumbe sedna lila abe edila karamogo de bi mogo baklere so kle kono wallahi e mogo laba mi mina bi jige kono kede ko kada ikateme to beka ta sura e foro mi ni se shiru son maran haidrai je bebita mauludu ke chemi ve bomako ni ode sile ni se shiru son maran haidrai je bila jelebita ziyara ke chemi ve tamani donyumana ni ode sile o nyini ayanga mogo ke premier ministre o watini kele e hakli jigina jamana ka geleyala ki kadana ansaru makwana doktorso bisaba ani duru ko de jamana bi sayyid sharif usman madan haidara anyonto masi boloni ete ate wallahi ame kuma kundala surunya inshallah haidara de haidara anta ni ete matsega ke e sikatula amba nyina ala kan da fani barkai sayyidina ali biya anniversary ala ka ke ali bone kama karamo bi mi zala ko dam abi siram min ya ala ka kishoma abi jamana nganu ni herami ala ko di jamana ma wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh aidra ula ka barka jama fo barka kene ka kayina ala fama fe ala ka ke imam ali barka kama ala ka herake am bela jelim ula na ala sona amina kana kuma di leader jeunesse na la sona amina kana kuma do ma fadilatu sheikh Musa Kan ama faye ka bismillah أعوذ بالسميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمي على تنوك على ولي المندون على ميني كان سنما يرانا سامو سامي جكاني كان ينما ينوم في أمي كان ينكا جروب ما جنسي تولا أنا بريزامبات ولا نوي شيخ أحمد تيجان جلوي أعرف فرمان دلا ما كان سرو كابو كهجة توي أنا شريف كفر بدو ينولا ناكاغا أنغا سلامو هكلي جيجي أنا ولي المندون كتبادوي anga tashi blake cheba doye cheba mi ni ale de kala ma fola ye mi kene sigi ala kira bono togola amba do korole moldu be kala koro mega kene ne sigi ala kira ga du togola qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba ala ay shirfu de nga abaka sera anto de la anga ala kira kanu anga yira ni kewale anga na ke ni kumai wada ake shirfu ba fanye كونوا دعاة إلى الله بأفعالكم أي مولى كرا على ما ناو كولي وده كشريف كان تسجي فولا أنت سجي إيوان من دولا خليل أحمد فراهيدي مين فوق أمك ما نو إمام علي أمي مين كنكا أمو كلام فيه نو ده كافو استغناؤه عن الكل واحتياج الكل إليه دليل على أنه إمام الكل كافو بدر علي أما وتف ماشيلا aka fanga tabulu la nga bere kele mago bale la o de dalule ka fo kay benyo mo yi ambo fo anga shirifika fana yi ka fo istighna'uhu anil kulli wa ihtiyajul kulli ilayhi dalil ala annahu qa'idul kulli ale de am begidi kadaka amago tima shila aga ko tabulu ga nga bere kele be ba do cede wolo nyeba yere la ala ko ala dine ko mali ko ya yasa ga siga ta atacho nyumana ni shirifika sentala atacho tala
o de b'a yɛrɛ k'a fɔ ale de y'an bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye o tuma ala k'i mɛn an ɲɛfɛ ala k'i mɛn ɲɛfɛ i ye leçon min d'an ma ala ka an kɛ kalanden ɲuman ye minnu b'a faamu don o don an bɛ kalan de sɔrɔ an ka sirifukɛ in na bi sirifukɛ in bɔra Bamakɔ yan ka taa an sɔrɔ fo Kati ka taa Sangafo la a mɔden ka Sangafo la a tun bɛ se ka kalandenw bila ka taga nka a m'o kɛ a ye karamɔgɔya ni kalandenya hakɛ a y'an kalan o de la bi fana an b'a a fo o la k'a waleɲuman dɔn groupement jeunesse tɔgɔ la Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ala k'a mɛn ɲɛfɛ hada wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Musa Kan an b'i fo k'i barikada an bɛna kuma di Fadilatu Sheikh Salamu Naliya ka bɔ Jɛnɛ bisimila. فيا سيدي شريف عثمان مداني حيدرا تقوم بأوامر الله في كل مسلك أنت المرشد لله بين عباده لقيت عداوة ولم تخف في الله لومة لائم لولاك ما شبت الأخلاق في الدين الدنيا سلام عليك وجزاك الله خير الجزاء إذا زرت بلدة أو بلادا تدعو أهلها إلى سلام وأن يتناسلوا أدام الله عز سيدنا الشريف عثمان مداني حيدرا بجاه سيدنا علي كرم الله وجهه حيدرا الله قسم رجلنا. السلام عليكم. Ulama Fadilatu Sheikh Salamu Naliya ka fo ka bɔ fɔ Jɛnɛ ulama ala sɔnna an bɛna kuma di Abdul Mumin Malema ulama fa ye ka bisimila ka barika jama fo ka hɛrɛ jama fo hɛrɛ kɛnɛ kan El Imam Ali alayhi salam an b'a ɲini ala fama fɛ ala ka nafa n'a barika ye. Sheikh Abdul Mumin Male falyatafaddal mashkura mukarrama muazzaza. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عنوان صحيفة المؤمن حب علي عليه السلام. سلم. لا سيف إلى ذي الفقار ولا فتى إلى علي عليه السلام. حامل اللواء في الدنيا والآخرة علي عليه الصلاة والسلام. أمر ربي بسد الأبواب إلى باب علي عليه الصلاة والسلام. ينادي يوم القيامة يا محمد نعم الأب أبوك إبراهيم ونعم الأخ أخوك علي عليه الصلاة والسلام. لا أسألكم عليه أجرا إلى المودة في القربى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. أمبادو كوكما كندا كان جنيا على صنا كما كندا تجنيا ala foli ani ala waleɲuman dɔli do Seydina Aliyu ko la. Seydina Aliyu min ni alakira ko ko n'a kun tɛ diinɛ kun ti jɔ. Seydina Aliyu min ni alakira taatɔ ye ko kalifa ma ka tila k'a fɔ ka da ka ko a jigi b'a ka alikama jɔ do darapo b'a bolo. Seydina Aliyu min ni alakira ko k'ale da bɛɛ tugu sɔrɔ cogo tɛ ale kira la alayhi salatu wasalam fana kala Seydina Aliyu n'a kɛ kɔlɛ kɛ da ye. An jɔlen filɛ o da de la k'o kɔngɔ bi an b'a fɔ ko ala ni ce. Sani k'a fɔ jɔnni kunnadi i b'a fɔ sababu ɲuman an b'an ba ɲuman fo n'o ye Tandi Jara ye nin min kɛnɛ ye min n'a darapo bɛ ale bolo. Tandi Jara n'i k'i y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan k'i cɛ ye Sheikh Sharif Usman Madani Haidara ye ne hakili la o tun bɛ wasa kɛ dɛ. N'i y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan k'i den ye Sharif Ahmad Tijan n'a dɔgɔw ye Tandi Jara ne hakili la o bɛ wasa kɛ dɛ. Nka cɛkɔrɔba ko don dɔ la ko maa y'i yɛrɛ ye i ti tigɛ diɲɛ na ko f'i ka mɔn dɔ ka t'i di Ala ma ja o kuma in bɛ bɔ e tulo fɛ ka ben e wulila k'i jɔ
inni ani ka nafolo k'i ka bonya bɛɛ to i la ka wuli k'i jɔ yatimɛdenw kɔngɔ bɔli kama fandanfalaw kɔngɔ bɔli kama k'i yɛrɛ mago bɛɛ jɔnjɔn dɔ la alikama jɔ don Seydina Ali ko la tandi jara i sara bɛ Ala bolo Sheikh Sharif Usmanu Madani Haidara sababu ɲuman k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn k'i danga segi fɔ yan fɔ Senegali Dakar maliyɛnw tun bɛ yɔliyɔli la maliyɛnw tun bɛ ɲɛnafin na dibi tun bɛ Mali la nka sisan an b'a fɔ ko Ala ni ce yɔliyɔliw banna kɔmɔnabɔnw banna nɔrɔ nana yele sabatila jama bɛɛ nisɔndiyalen don bi ko mun kɛra ko nɔrɔtigi nana Haidara i dan sɛgɛ i ni taama i ni cɛ kunu Mali basigili la ni ye ani ka nafolo ye ani basigi kumaw fɔli ye Sheikh Sharif Usmanu Madani Haidara juru don Mali la juru min n'a tɛ se ka sara ni basigi kuma fɔli ye a ka gɛlɛn don min ni tasuma bɛ Mali la ni cɛnnikɛlaw ye e wele o cɛnnikɛ kɛnɛ kan k'i kana fara o kan k'a ka jɛ ka faso ci bawo ko sama sogo don ko ni min ka muru dajala ko o bɛ dɔ tigɛ o don de e de bɔra k'i jɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko jama min b'e bolo ko faso cɛ jama tɛ k'a fɔ k'a gɛlɛya an ye ko an ka jisuma manani ta ko n'an ye tasuma manalen ye yɔrɔ min na ko an k'a k'a kan la ilaha illallah muhammadu rasulullah Haidara fɛn m'an bɛ ɲinɛ nin kuma in kɔ fɛn m'an ti ɲinɛ nin kɔ minnu ye e wele o don k'i ka fara o kan k'u kana faso ci u ka saki t'u kɛrɛ da nin ye yɔliyɔli la tun ka fɛ nin ye Ala ni cɛ e ye bi ye o don an b'a ɲini Ala fɛ yarabi sijan de bɛ Ala bolo yarabi Ala k'a di an ni ma kɛnɛya bɛ Ala bolo yarabi Ala k'a di an ni ma wasa ni sankɔrɔta bɛ Ala bolo yarabi Ala k'a di an ni ma i mɔkɛ kɛ kɛnɛ kan n'o ye Seydina Aliyu ye e bi mun na bi k'i bɛ Seydina Ali ye fo ne kɛla nafiki ye Haidara yelen kɔfɛ ka mun na bi k'e Hasan ni e Hussein ye fo ne kɛla nafiki ye Haidara yelen kɔfɛ n'o tɛ Haidara ye nin bɛɛ mɔnɛ kisɛ bilen sama ka bɔ an na ni Seydina Aliyu ka nbamuru ko don Ala kira ko ma k'a ka nbamuru bila ko jihadi fitinin banna ko a belebeleba bɛ kɔfɛ kɛ na o jihadi belebeleba o drapeau bɛ Sheikh Sharif Usmanu Madani Haidara de bolo bi a ma muru ta maa fɛ a ma marifa ta maa fɛ a dala kuma o dɔgɔtɔrɔso joli jɔ bi Haidara dala kuma o fulakɛni joli ka wali ju ye bi Haidara dala kuma o muso joli ka disatigi ye bi hali kungo kolon ko bugudaniw na i b'a sɔrɔ disa b'u kun na kɛ sɛnɛ kɛ Sheikh Sharif Usmanu Madani Haidara e sara bɛ jɔn bolo yarabala k'an bɛ sababa ma an bɛ bɔ kuma na ni makali ye i mɔkɛ la nka mɛ zamizamiyu ma hashimiyu madaniyu makiyu zukuwati zuhurumati zuizi zufadilin mutain mutiin kadamu sidiki rahmatul bushira Sheikh Sharif Usmanu Madani Haidara wala de taala n jɔ Ala kira tuma kɛ nin fɛn o fɛn fɔ ne y'a ye n ko nin bɛɛ kan ka fɔ Haidara ye yan walahi n'i ye nin fɛn o fɛn fɔ Haidara ye yan i ma fili fiyewu o tuma Sheikh Fasazi bi so wele Ala kira la ni ka bɔ kuma na a ko cogo di hawa kula majidin lili wara wa jalalati hawa kula majidin lili wara wa jalalati وجاء بآيات ما تقول كالتي فمن شهد فيه فهو حلف دلالتي فمن شهد فيه فهو حلف دلالتي أفي الحق شاك بعد ألف دلالتي تقدم مع ذكر مقدر يقرأ صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فضيلة الشيخ عبد المؤمن مالك فوق بركة ولا أبدا ولا بنتيجة أبدا وغفلة كما سيريا جل وعلا جل وعلا
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أدرى. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أدرى. اسلامو. نعم. أمي فلك على فو. وكاكا. كعلى بركة. تيه. كعلى ولي مندو. كصلي أن كربك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام. كصلي أسود نسان مونكا. كصلي أكساب مونكا. تيه. نمبري. أمبنا فولي نسي. أو برجلما. الله أكبر يلمني. مهم قبيا. إبيا نسراو سراي. أنا فولي بيه. الله أكبر يلمني. كأني على فه. أنسجراني كنينكا. kira ka demaya de kola o kama nene awo ala ka boda dam amin amin ala so ala ka wasaya amin ala ka wasallahara amin amin minu nyanko ala ka hinana ala ka yafuma amin amin ala ku daro nema ala ka saya kuma lafiya amin amin anga jamana amba kalfa alama ala ka koloshi amin amin ala ka koloshi amin amin ala ka koloshi amin amin ala ka ngolo shakono amin amin akan cogo mina ni jamana in ba yare soro o siran mo ala ka jamana in deum bloka amin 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 ala so ala ka jamana in deum bloka amin amin ala ka dugo num pe mina amin amin faso minungu bi faso in kuma bo u joli anu ni ya rabbi ala ku deme amin amin ala ku deme amin amin ala ku deme amin amin alors nambore foite foliko Allahu akbar antuna foyere fo mi ma fo ka koro Allahu akbar nga ala ko de anga ala bato fo saya ka ansoro Allahu akbar bi ambi le 2 premier mois 2026 là odo san tuwabu san yelemana ala ka kan ka here amin amin ala so ala ka kan ka sanyumai amin amin samu temena toro min boro kono ala ka no seni kono amin amin ala so here o here na mun soro salo ala ko damani amin amin do ka ngake sambe yelemella tubabu yala ka jon ye jate ke ni u ka jate de wa soro nga kira yere mana folo Allahu akbar jate kera no jate fana anye kalan ke ankara mo ba minu fe nu sirana ala nya ka ke ala fe ka kalan sebe sebe don ala yongar siga mina nangumbo fe o Saad bin Umar Touré Allahu akbar ala ka hina baka amin amin nale bangala akata blola abi dati sebe Allahu akbar nabna walada min di awma akanga leçon min ke aba sebe biye jumae farafingalo tile tani fila tuwabu kalo tile tani kele hijira ni za hakein miladu ni za hakein Allahu akbar idra Allahu akbar minu ye ala donu sirana ala nye o kun b'an kalanta Allahu akbar o kalanguraw nana o kɔfɛ kana bɛɛ bɔ diinɛ na ka bɛɛ bɔ silamɛya yɛrɛ la Allahu akbar ka alakira yɛrɛ bɔ a la pewu ayi kuma tɛ dɛ n ka dalilu de b'i bolo idra n'a dara bi kuma a fa neni Allahu akbar a ba neni Allahu akbar nka a ye min fɔ n'i y'o yɛlɛmɛ i yɛrɛ bɛ yɛlɛma sigei adani Allahu akbar u
o kira yɛrɛ bɔ diinɛ na pewu o kira yɛrɛ tun tɛ foyi dɔn ala ko la dalilu ye jumɛn ye ala kira sallallahu alaihi wasallam yahudiya den tun b'a bolo a ka so baara la yahudiya a kelen kɔ ka se sɔrɔ n'a ko n ko n'i m'a fɔ ten i da bi fara o se sɔrɔlen kɔ kira fɛ a ye yahudiyaw mara madina n'a fɔra bi ko kerecɛnw tɔgɔ tɛ se ka fɔ mana kira dun ye yahudiyaw mara se sɔrɔlen kɔ o kɔrɔ ye di ko kira yɛrɛ tɛ diinɛ dɔn sidina umar al-faruq bɛɛ b'a ka jɔyɔrɔ n'a ka cɛsiri dɔn min sɛbɛnna diinɛ ko la mais sidina umar kerecɛn den tun b'a bolo a ka so silamɛya kelen kɔ ka se sɔrɔ silamɛya kelen kɔ ka fanga sɔrɔ kerecɛn tun bɛ umaru bolo a ka so umaru bɛ to k'a fɔ a ma ko cɛ don silamɛya la sa parce que a dara la kojugu non ni ala muɲuna dɔɔni n'a yɛrɛw sabalila su in na silamɛya n b'a ban bi n y'a fɔ ka kɔrɔ mais n bɛ segin a kan a fɔra de fa zakir ko mɔgɔw hakili jigin ala y'o de fɔ n ye a man ca dɛ mais ala yɛrɛ ko di silamɛ kuranɛ kɔnɔ n bɛna kuma o de kan wa o kɔfɛ silamɛya wɛrɛ tɛ yen dɛ bilahi aliyil azim silamɛya tɛ fila ye kelen dama el faruk umar a bɛ to k'a fɔ kerecɛnkɛ ma ko cɛ don silamɛya la sa kerecɛnkɛ bɛ yɛlɛ umaru b'a fɔ n'i donna na an bɛ pilasi ba d'i ma koyi a ma bere t'a fɛ a ma muru t'a fɛ a ma fɔ bon ka so kerecɛnkɛ in a b'a furakɛ parce que cɛ in tun bɛ fura dɔn kojugu kerecɛn de don mais a bɛ furakɛli ɲɛ dɔn kojugu a ma sɔn umaru ma bugɔ a ma nɛni a y'a to a bolo ye ten mais ko bi kerecɛnw tɔgɔ tɛ se ka fɔ o kɔrɔ ye de ko umaru ɲɛ ala janfaw tun tɛ diinɛ dɛ o misalu an bɛ se k'a ba kelen d'i ma o marali ni hinɛ kɛli u la f'u yɛrɛ tilala k'a ye nin fɛn de ye tiɲɛ ye u tuubira a ye karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ɲininka ni jamana min binna silamɛw kan k'u tɔɲɔ ni silamɛw kun y'u kɛlɛ ka s'u la k'u minɛ u bɛ fɛn damadɔ de da jeliw la kɛ silamɛ ye an bɛɛ bɛ kɛ kelen ye ni ko n tɛ u b'a fɔ bɔ an b'i tu i ka diinɛ na nka i bɛ nisɔngɔ sara silamɛya ye impôt an tɛ ka impôt sara an ka mɔbiliw impôt tɛ sara alors k'a kɛ ka jamana jɔ mana umaru fana silamɛya fana ko kafiri ma n'i ma sɔn ka don silamɛya la an t'i forcer dɛ parce que ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ t'i diyagoya silamɛya la o kumana n'i ma sɔn silamɛya ma to kerecɛnya la to yahudiyaya la to i ka diinɛ kan mais i bɛ nisɔngɔ sara parce que anw de b'aw mara ni kɛlɛ nana anw de bɛ kɛlɛ kunbɛn anw de bɛ dugu sirabaw dilan anw de bɛ ji ɲini ka di dugudenw ma o kumana a bɛ wari sara o bɛ kɛ k'a ka dugu jɔ a bɛ fɔ o ma ko ɛlijizya nisɔngɔ e ka nisɔngɔ minɛ mɔgɔ fɛ a ma tubi munna t'a fa jɔw t'anw ka diinɛ na mais n bɛ min fɔ aw ye ni aw dara ko n ko kana maa si ɲininka mais mɔgɔ bɛ fili jɔn ye jɔn de ye foyi tɛ se ka dafa kɔmi ala an bɛ se ka fili mais k'a fɔ aw dara ko ala ka diinɛ na tan k'o tɛ tiɲɛ ye ni n bɔra kalama min da di kumana an bɛ sankɔrɔ foli k'aw la ko aw bonne année bonne santé
Allahu Akbar nyana n'an bɔra yen bi Allahu Akbar an bɛ kira somɔgɔw de ka kɛnɛ kan Allahu Akbar do n y'a fɔ ye dalu b'aw bolo lahara dɛ a bɛ ka miniti o miniti kɛ yan lahara a sɛbɛn bɛɛ y'aw seere ye ala ɲɛ kɔrɔ ko a y'a ka baara bila ka alakira somɔgɔw ka mankutu lamɛn Allahu Akbar kira y'a fɔ silamɛw y'a fatutɔ a ko n ye n ka denbaya kalifa aw ma ala kama Allahu Akbar a y'a janto n ka denbaya la ala kama Allahu Akbar a y'a janto n ka denbaya la ala kama kira y'a fɔ siɲɛ 3 sallallahu alaihi wa sallam Allahu Akbar Allahu Akbar parce que min tun bɛ sini a kun y'a dɔn a fɔra a ye Allahu Akbar Aydara a fɔra a ye Allahu Akbar ko mɔgɔ tɛ gundo dɔ tiɲɛ don n'i ye maa o maa sɔsɔ o la i kunkolo tiɲɛna de Allahu Akbar mɔgɔ tɛ gundo dɔ dɛ non c'est e ko gundo ka ban n'i ko fɛn yɛrɛ ma gundo maa b'o dɔn cogo di o tɛ dɔn ko gundo kɔrɔ de ye ko maa t'a dɔn siga t'o la o bɛ se ka bɔ maa t'a dɔn na o bɛ to o la siga t'o la Aydara Allahu Akbar n'i ko dibi bɛɛ a o kɔrɔ ye dibi de bɛ dɛ siga t'o la mais a bɛ bɔ dibiya la tuma jumɛn ni yeelen mana na Allahu Akbar o ye tiɲɛ ye Aydara Allahu Akbar o tuma na maa si tɛ gundo dɔn sɔsɔli yɛrɛ hali kira tun tɛ gundo dɔn a t'a dɔn a b'a dɔn cogo di gundo a bɛ se k'o dɔn cogo di o tɛ dɔn mais fɛn min y'an bɛɛ ma gundo ye nka e fa b'a dɔn Allahu Akbar e fa y'i den k'a f'u ye anw si kɔni t'a dɔn nka e fa tun b'a dɔn o y'a den k'a f'u ye Allahu Akbar i y'a dɔn e kɔni y'a dɔn sa e ka gundo tɛ bilen anw de ka gundo don siga t'o la kumana a bɔra e ka gundo la dɛ maa tɛ gundo dɔ dɛ a fɔra i ye de Allahu Akbar oui o kumana sisan min mina setigi y'a bɛɛ walawala alakira ye Allahu Akbar o dalilu dɔ ye jumɛn Seydina Ali nana fo don dɔ la a y'a tɛgɛ minɛ a ɲɛji bɔra Allahu Akbar Seydina Ali ko a ma ko mun bɛ yen a ko foyi Allahu Akbar a ko fɛn dɔ bɛ yen a ko foyi tɛ yen Allahu Akbar a ko n bɛ fɛ ka min f'u ye e ye Ala ka diinɛ dɛmɛ n'i seko bɛɛ ye Allahu Akbar a ko nka e t'i sa dilan kan la bana t'e fa a ko i t'i sa fiyewu fo i kunkolo joli k'i bosi bilen Allahu Akbar Aydara Seydina Ali ko a ma ko o b'a sɔrɔ bɛ Ala ka siraka kɔnɔ a ko ɔhɔ a ko foyi ma tiɲɛ Allahu Akbar Aydara Seydina Ali ko tɛ se ka fɔ Allahu Akbar fɛn bɛɛ fɔra a ma kasɛtiw b'an bolo hali sini a bɛ k'a ka nɛnɛ Allahu Akbar hali sini o t'ale kelen ye min dara kira kan o tɛ se ka da ale kan Allahu Akbar o ye tiɲɛ n y'a fɔ aw ye kira bɔ kira yɛrɛ fa denkɛ la ko halala tɛ o b'an ka sɛbɛnfɛnw na Allahu Akbar o la ŋaniya ninnu an sigira kun min na o ye kira ka denbaya ye k'a fɔ mɔgɔw k'u dɔn Allahu Akbar o ye tiɲɛ o dama tɛ mɔgɔw k'u ladege u jogo la an'u ka sabali la an'u ka cɛsiri la Allahu Akbar o don somɔgɔ ninnu fɔ kun ye nin de ye Allahu Akbar siga t'o la Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko nahnu naqussu alayka min anba'i rusuli n'a sɔrɔla kuranɛ durusi labɛn kɛrɛfɛ Ala ko anw bi kira minnu tɛmɛna an b'olu ka kisa lakali e Muhamadu ye linusabbita bihi fuadaka tari an ni dusukun sabati n'a ye Allahu Akbar o de an bɛ kira somɔgɔw fana ka kow lakali aw ye dekun min mana aw sɔrɔ k'a fɔ Ala t'aw fɛ tɛ dɛ minnu kun ka di Ala ye ka tɛmɛ an kan
tɔɔrɔ minnu y'olu sɔrɔ ala kana s'an ma amin amin ala sɔn ne bi ala fɛ ne bi ala bato ne bi sira ala ɲɛ o t'i bali lajarabi la dɛ ayi Allahu akbar o ye tiɲɛ fo an ka nin de faamu au contraire kira ko sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ minnu ka lajarabi yɛrɛ ka jugu ani muso minnu kɛra ala fɛ ani cɛ minnu kɛra ala fɛ tiɲɛ na ko olu de bɛ lajarabi sɔrɔ Allahu akbar ajra al amsal fal amsal Allahu akbar o do alors e ɲɛ b'a la e tilenna e tɛ ka ala kota e bana jɛnɛya la i bana nkalontigɛ la i bana jafa na e ye hasidiya dabila mais kafiri tiɲɛnikɛla min bɛ kɛrɛfɛ o garisɛgɛ ka bon e ta ye oui ala bi ten de Allahu akbar o do ala bi ten de wallahi ala bi ten de Allahu akbar an ka nin hɛri ninnu kira y'a ka denbaya kalifa an ma a ma k'anw ɲɛna dɛ nka n'an ko an b'a ka kiraya la o tuma na kalifa in an yɛrɛ b'a la siga t'o la Allahu akbar an b'a la fuadaka a bɛ faamu wa o tuma na an k'an cɛsiri a fari kana fa dɛ o tɛ kɛ n'a y'i degunnen sɔrɔ o kɔrɔ ye n'i tɛ jamana i b'i yɔrɔ dɔ de la a kɛbaa tɛ yen ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ dɛ ni duuru b'i kun tiga san k'u ye ko Seydina Ali bangena nin don ye nin ye Hasanu bangeni ye nin ye Fatima bangeni ye nin ye Fatima bangeni ye nin duuru de donna Seydina Ali den tɛ nin dama nin duuru de donna Seydina Ali den tɛ nin dama ye o kira mɔden ma ye o kira mɔden a ko ala kira ma minnu ko an da ye tiɲɛ minnu a ko ala kira ma minnu ko an da ye tiɲɛ minnu k'u ta ye nkalon ye kuma kelen dama f'u ye qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wallazina amanu wal mu'minuna ko mu'mina ye e yɛrɛ Muhamadu bɛna ye wa mu'minu yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn ka baara ye Allahu akbar o bɛ kɛnɛ kan ansaru an ce Allahu akbar o y'i laminɛ a karamɔgɔ ma sa fɔlɔ mais a y'a sabali kunna wolo a y'a wasa Allahu akbar ni hɛrɛ danna i yɛrɛ ma o ye Firawuna ka hɛrɛ de ye sigei abani Allahu akbar an tun b'a fɔ ansaru ko dɔgɔtɔrɔso ye 12 ye ka na 15 ka na 20 mais bi Mali kɔnɔ yan ansaru tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso 30 ani 5 bɛ yen tilika asharuna yadullu alayna ko an nɔ bɛna an jira dabara tɛ dɛ ko i nɔ bɛna i jira tilika asharuna tadullu alayna tilika asharuna tadullu alayna nin de ye an nɔ ye ko an nɔ bɛna an jira an nɛn tɛ ko an nɔw de bɛna an jira Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso 35 bi yan bi ansaru ka jɔlen la a bɛɛ ye baara daminɛ baara bɛ k'a kan k'a bɛɛ kɔnɔ an ce afimu kiriyera ka juru don fandaw na k'u ka baara kɛ u ka bɔ chômeriya la Mali kɔnɔ yan juru min donna o san na u ka afimu directeur y'a ɲɛfɔ an ye yan miliyari joli a fɔra an ye u ye min don juru la a miliyari hakɛ fɔra yan a ko miliyari 11 11 miliyari 11 miliyari ansaru ye ka afimu ye min juru don fandaw na ko a ye baara kɛ a yɛrɛ ye an nɔw b'an jira nɛ baara de don i nɔ fandaw ye juru ta ka baara kɛ o ye jɔyɔrɔ ye bolo lahara dɛ ansaru bi diɲɛ minnu sara hali n'a ka ca san 40 ye a baraji dafalen b'u bolo kaburu kɔnɔ
an nɔ b'an jira Allahu akbar da o ye nɛ ka holoko i nɔ jira mɔgɔw la sigay silamɛya tɔgɔ la i nɔ jira Allahu akbar o tiɲɛ dɔgɔtɔrɔso 35 tiɲɛ o don wa o don afimu miliyari 11 a ye min don juru la Allahu akbar fandaw ka se ka baara kɛ sigay kalanyɔrɔ Mali kɔnɔ ya kalanyɔrɔ 2000 ani kɔ min bɛ Mali kɔnɔ Allahu akbar o tiɲɛ ka mɔgɔw kalan Ala ka diinɛ na ka mɔgɔw kalan u taabolo la kan bɛɛ bɛ kalan kɔnɔ n'o ye tubabukan ni anglais ni faransɛ ni bamanankan ye tari tubabukan ye faransɛ ye de ayiwa i y'a faamu o bɛɛ bɛ kalan kɔnɔ ka tila ka na Ala ka so jɔ o caman b'an bolo mais ka n'u ɲɛsin o belebele jɔli ma a daminɛ na miliyari 10 an bɔra 10 na sa a da tɛ se ka dɔn bilen parce que u ye plan o plan kɛ o bɛɛ faussera plan fɔlɔ kɛra o ma ɲɛ o kɛra sous-sol ye plan filanan banna ne yɛrɛ bɔra yen kunun n y'a sɔrɔ bɛn kɛra sabanan kan k'u bɛ dɔ wɛrɛ jɔ o kan ko dɔ wɛrɛ bi jɔ o kan maa bɛ se k'a miliyari da fɔ bilen Ala kana o dɛsɛ amin Ala sɔn Ansaru bɛɛ tɛ dɛ baara don tiɲɛ siga t'o la baara don Allahu akbar faama ka dɔrɔmɛ tɛ nin na o t'a la arabu ka dɔrɔmɛ tɛ nin na o filɛ Mali kɔnɔ Allahu akbar an faso la yan wulibali don Allahu akbar n ye layidu min ta siw bɛ Ala de bolo Allahu akbar o tiɲɛ an balimakɛ a n'an denkɛ n'o ye Jalo ye komi a fɔra a y'a faamu ale denkɛ fɔlɔ san 17 Allahu akbar sɔrɔ a ye accident kɛ a tora la Allahu akbar o janaja kɛra bi juma na Allahu akbar Kati n taara lajɛ n ye dugawu k'a ye yan'an ka ɲɔgɔn ye n ye min fɔ Ala ye n b'a dɔn an kɛlen ka ɲɔgɔn ye n y'o de fɔ a ye a ka sabali a bɛ minɛn min kɔnɔ anw bɔra a kɔnɔ an b'a dɔn an b'a dɔn n ko a bɛ yɔrɔ min na sisan ne b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na mais a k'i sɛmɛ setigi la al-baqa'u lillah Ala kelen de bɛ to nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a sabali amin Ala k'a sabali amin o kɔfɛ n ye layidu min ta n y'o de fɔ siw bɛ Ala de bolo maa ti fara t'a la n y'a fɔ ka kɔrɔ mais n bɛ segin a kan su in na c'est à dire an bɛ diinɛ min na ko silamɛya u y'a bɔla a caya fo maa t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na bilen mais ne y'a surunya aw bolo Ala danna yɔrɔ min na a n'a ka kira ka dan n'aw ye yen a tɛ se ka yɛlɛma aw ni ne an bɛ ka seli la an b'a fɔ ko ihdina sirata al-mustaqim ihdina sirata al-mustaqim an bɛɛ b'o fɔ an ka seli la ihdina sirata kɔrɔ ye di ko Ala n b'a ɲini i fɛ i ka n bila sira kan al-mustaqim sira min tilennen don e yɛrɛ Ala ka ɲini ta ma e yɛrɛ Ala mago bɛ ɲini ta min na sira min tilennen don o ma ka taa alijinɛ kɔnɔ Ala n bila o kan a kɔrɔ de ye nin ye ihdina sirata al-mustaqim mais don o don an bɛ nin de fɔ Ala an bila sira kan min tilennen don ka t'e ma coyi e mago bɛ min yɛrɛ la n'a bɛ ne se alijinɛ ma Ala n bila o kan mais n'an ye mɔgɔw wuli k'u ɲininka sisan k'o ye sira jumɛn ye a bɛ gɛlɛya dɛ ko e ka wuli an bɛ kɛ k'Ala deli ko a k'an bila sira min kan sira tilennen sira jumɛn de don a fɔli bɛ gɛlɛya i bolo mais i ka kan k'a dɔn
n'i m'a dɔn i ti ala sɔrɔ o. ayi a tɛ sɔrɔ. non n'i m'a dɔn i ti ala sɔrɔ mais a dɔnbaliya n'o kɛra a ma f'u ye i bɛ hakɛ min kɛ u bɛ se k'i se ala ma mais i ni karamɔgɔ minnu bɛ na u bɛɛ bɛ taa janɛmɛ na i nɔ na. sigayi a bani. parce que a ma f'u ye o. Allahu akbar o tiɲɛ. la yukallifu Allahu nafsan. sigayi. ala t'i nisi diyagoya k'i bila fɛn na i tɛ se min na. i tɛ min dɔn i t'a dɔn. ayi i t'o dɔn. diinɛ in yɛlɛmɛna de. ne ka kuma tɛ dɛ alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam. a ko a ka sahabaw ma a ko a ye diinɛ minɛ a k'a ci n'a gɛlɛ ye tagaju ye a y'a sigi a kan ko walahi don dɔ bɛ na aw minnu ye ne muhamadu yɛrɛ ye diinɛ in bɛna nkalon modèle ta fo olu bɛ siga ko n'a bɛ tiɲɛ kan nkalon kɛ kojugu ka fanga sɔrɔ. jabar. a tile tɛmɛna ye anw t'a tile la dɛ k'a fɔ ko diinɛ tiɲɛna nkalon ye kɛnɛ minɛ an t'o tile la dɛ o tɛmɛna. a bɛ n'a fɔ n'i ko balɔntanaw bɛ ɲɔgɔn na mais e minnu bɛ hamisu la hamisu kɔrɔ ye de dɛ minnu bɛ terrain kɔfɛ n'u tɛ ka jouer non. ballon kɛrɛ dani fɛ ta sabu n'u bɛ ballon ta na ni ballon bɔra o olu ti kɔfɛ ya y'a dɔn olu ti terrain kɔnɔ mɔgɔ min tɛ terrain kɔnɔ dɔrɔn terrain dawolo mɔgɔw elhamish terrain dawolo mɔgɔw y'a dɔn olu ti jouer la o mais u bɛ terrain kɔni kɔnɔ min yɛrɛ kuma balontan yɔrɔ ye fɔlɔ dun o de ye anw ye a tiɲɛ ko diinɛ bɛna tiɲɛ a mɛnna o tɛmɛna dɛ olu ma yɛlɛ terrain kan olu tun bɛ terrain dawolo de la mais anw ma a dɔn ballon yɛrɛ bɛ tan yɔrɔ min na anw bɛ yen de wulibali don dɛ parce que min b'an bolo dɔrɔn bɛɛ k'a ta fɔ na don ne ta la na don ne ta la ne bɛ n ta to yen e yɛrɛ k'i ta to yen an ka ala ta k'a lajɛ siratal mustaqim an ka mɔgɔ kuranɛ dayɛlɛ ala de ko kira ma kuma cayalen yahudiyaw ni nasaraw fɛ ala ko kira ma silamɛw wele yahudiyaw wele nasaraw wele bɛɛ wele ka na kɛnɛ kan ne ala ka sira min n'o b'i se ne ma ka don alijinɛ kɔnɔ n bɛna fɔ an karamɔgɔ ni n'i karamɔgɔ ta tɛ kelen ye i karamɔgɔ ta bila dɛ n'o tɛ maa t'i kɔn janɛmɛ kɔnɔ hali n'i sara maga من الفرد من الموي من الناصر من الكافي من الودود من الرهيب واحد لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرا سورة من دو أما قرآن سورة فيه أبي فهم كو سورة الأنعام الله أكبر سورة الأنعام آية كم أني بدروني سبا إسلام يا باني الله يا باني نندي كرام غتما ده قرآن الله أكبر أنغرا مغافو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أني تنغني على فه كبو الشيطان تورم على كدوانات آمين آمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أم بيصلي أن كربك نبي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم قرآن كدي سيغاتولا أنا بالله ني قرآن كنت أنكم ببوت من ديننا الله أكبر أدرا أي فبابي يلمي هل ني قرآن يلمي ما يلمي كوي نغا نيا يلمي إلى شاردو أبي سما كان يجوانا سيغاتولا نو ني قرآن أبي ولي كان سيغاتولا
mutu ya yɛrɛ yɛlɛmɛ dɛ u ye ko bɛɛ k'a la ka dɛsɛ i bɛ segin i nɔ na ala ko muhamadu kun ta'alaw a fɔ mɔgɔw ye k'u kana a ye nin lamɛn ka ɲɛ a ka kasɛtiw ɲini a n'a denw k'a lamɛn ani a musow a kana to nin ka tunu aw la yala afuradu zayila mɔgɔ kelenw ti to nka kuma bɛ mɛn kumatigi t'i mɛn nka kuma bɛ mɛn dɛ amin amin ala ko kira ma ko u wele ta'alaw ko a ye na atlu ma harama rabbukum alaykum amma ye min k'a ma haramu ye dɛ ala ko silamɛ ti min kɛ n bɛna fɔ aw ye tan don tan dafalen min b'i se alijinɛ ma tan dafalen na Allah tushriku bihi shay'a a fɔlɔ ye min ye ko siratul mustaqimi don o don a ko ala an bila siratul mustaqimi kan ko an la tushriku bihi shay'an ko a fɔlɔ yɛrɛ ye min ye ko a kana fila fara ala kan a kana fila fara ala kan o y'a fɔlɔ ye naam wa bil walidayni ihsana a filanan ko a ye ɲumanya kɛ a bangebaaw ye a ye ɲumanya kɛ a bangebaaw ye a ye ɲumanya kɛ a bangebaaw ye mais fɛn kelen ma fɔ dɛ ɲumanya k'i bangebaa ye fɛn kelen fɔra ayiwa ni e bɛ se ka 100 d'a ma don o don o d'a ma kɛ n'i bɛ se ka ŋunuma kɔrɔ ko wari foyi t'i bolo ka n'i da kɔrɔ a ka sen da i kunkolo kan ka dugawu k'i ye o kɛ wa bil walidayni ihsana a y'a janto bangebaa ko la dɛ siratul mustaqimi sira de ala de y'a fɔ o de fili kɔrɔ ni nin y'i jɛ dɔrɔn c'est fini u ka n'i nɛgɛ nkalon don kuranɛtigi ko ten ko wa bil walidayni ihsana ko i ka ɲuman k'i bangebaa ye kan'a to bangebaa ko défaut k'i sɔrɔ o y'a filanan ye naam wala taqtulu awladakum min imlaq ko wa a sabanan a kana denw faa fiyewu gɛlɛya kama nahnu narzuqukum wa iyyahum a ko ne ala de bi aw garisɛgɛ ani den ninnu ka ban den wolo ma ko se t'i ye k'u balo t'i bolo ala ko kan'a kɛ dɛ ko ne ala bi e de garisɛgɛ wa i denw fana u ka kan ni min ye ne ala b'a d'u ma ani planification tɛ kelen ye dɛ a ye kuma ninnu faamu kosɛbɛ planification sariya jɛnen don ni o kɛcogo ɲuman ye ni cɛ ni muso bɛnna o kan ni denw zuruɲana ɲɔgɔn na kojugu a bɛ se ka bana se dɔw ma den dɔw bɛ nagasi u bɛ sɛgɛn wa n'ala ma fara muso kan a bɛ muso yɛrɛ degun o tumana ka filanjɛni bila denw ni ɲɔgɔn cɛ sariya t'o haram munna sariya t'o haram ala kira sɔlɔlɔ salam silamɛw y'a ɲininka comme suraka ninnu danbe ko b'u bolo cogo dɔ la u musow b'u bolo mais u ɲɛ bi bɔ u ka jɔ musow fana fɛ u musow t'u bɔ dɛ u ɲɛ bi bɔ u ka jɔ musow fɛ bon u b'u dɛn n'olu ye u ti fɛ muso ka bɔ o kalama bon mais n'u ye den sɔrɔ muso kɔni na bɔ a kalama o tuma na u ko kira ma yala ni a sera yɔrɔ dɔ la an bɛ se ka wuli wa pour que muso kana na n den sɔrɔ kira ko den minnu ka kan ka na diɲɛ kɔnɔ ko ala tilal'o la ko wulili t'a bali n'ala ko min bɛna k'o bɛna ko mais o bi bɛn n'a sera yɔrɔ dɔ la wuli a kana nin den sɔrɔ o dagara an ka hadisaw kɔnɔ
mais kira ye kuma min fɔ sallallahu alaihi wasallam o nana jɔ mɔgɔ caman y'a kɛ u bɛ malo la tiɲɛ siga t'o la Allahu akbar n'a sera yɔrɔ dɔrɔn u bɛ wuli o bɛɛ kɔ musow jɔra u denw na Allahu akbar kira ko ala bɛ fɛ min ka na k'o bɛ na o bɛ na siga t'o la wulili t'o bali ayi o t'a bali kumana ko a kana denw faga u b'o de kɛ fɔlɔ-fɔlɔ k'u denw faga tiɲɛ ko ni den cayara u balo t'an bolo o tumana fɛn in sabanan de ye ko wala taqtulu awladakum min imlakin a kana denw faga sɛgɛn kama abada o tɛ kɛ nahnu narzuqukum wa iyyahum ni ala de b'aw garisɛgɛ ani den ninnu Allahu akbar o tiɲɛ o de la n donna planification kɔnɔ a n'o tɛ ɲɔgɔn kɛlɛ siga t'o la naam ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن a naaninan filɛ nin ko wa fana silamɛya diinɛ ye min ye la taqrubul fawahisha a kana gɛrɛ tiɲɛniko la abada ma zahara minha min ye tiɲɛni kɛnɛkanda ye wa ma batana ani tiɲɛni min dogolen don Allahu akbar ko jɛnɛya ye haramu ye Allahu akbar do ko a kana sonyɛni kɛ yan a kana walimuso ɲini yan a kana namara kɛ yan a kana janfa kɛ yan a kana gɛrɛ tiɲɛni na fiyewu min bangenen don ani min dogolen don Allahu akbar aydra la ilaha illallah Allahu akbar silamɛya ala de bɛ ka siratul mustaqim fɔ ne ka kuma tɛ dɛ kuranɛ ju ayi itata la ni nin y'i jɛ ko banna Allahu akbar mais mɔgɔ bɛ fili n bɛ segin a kan mɔgɔ bɛ fili Allahu akbar o bɛ kɛ mɔgɔ bɛ fili dɛ setanɛ bɛ se mɔgɔ la kuma dɔw la mɔgɔ bɛ tiɲɛnɛ nka n'i bɛ na i bɛ wuli i bɛ wuli siga t'o la adamaden bɛ fili Allahu akbar ko dɔw b'i sɔrɔ i yɛrɛ bɛ tila ka nimisa o de la astaghfirullah nana Allahu akbar aydra astaghfirullah nana o de kama Allahu akbar mais astaghfirullah mana i ka taa walimuso jɛnɛya ka sɔrɔ ka n'i sigi ni kɔlɔsi astaghfirullah lazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi Allahu akbar zamzamiyu Allahu akbar Allahu akbar setanɛ bɛ se mɔgɔ la mɔgɔ bɛ tiɲɛ o bɛ kɛ o tiɲɛnɛni ninnu ala y'a fɔ dɛ ko n'a ye kabayira jurumu bila k'a tɔ to jurumu misɛnninw ye ko ni ala bɛ yafa aw ma tiɲɛ siga t'a la nka n b'a kan t'a bila ko astaghfirullah ye o ye da e fɛn o fɛn kɔlɔsi jan de bɛ astaghfirullah mais ne y'i ta ye ne bolo e bi diɲɛ bɛɛ wuli ka jɔ ne na o tumana ne tɛ astaghfirullah ye dɔn i b'a dɔn Allahu akbar aydra Allahu akbar nkalon don Allahu akbar tumana ko a kana gɛrɛ tiɲɛni na sigi kuranɛtigi de bɛ k'a fɔ kira ko bɛɛ de ka na k'a fɔ ko ala ko a ka nin de fɔ bɛɛ ye sigi Allahu akbar ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ko wa fana a kana ni bɔ fiyewu a kana kɛ sababu ye ka mɔgɔ faga fiyewu Allahu akbar o tɛ kɛ a kana ni bɔ Allahu akbar ni min bɔli haramuyara hali bagan b'a la illa bil haqq Allahu akbar fo n'i y'a bɔ tiɲɛ kan Allahu akbar k'i ka saga lajɛ ka marifa ta k'a ci i ka saga la ten k'a faga i bɛ taa jahanama kɔnɔ sigi a bani Allahu akbar i m'a faga bil haqq Allahu akbar i y'a tɔɲɔ de Allahu akbar o cɛ mais n'i bɛ fɛ k'a sogo de dun i y'a da k'a kantigɛ k'a jeni k'a ɲimi ka dɔ tobi ka dɔ wusu ka dɔ balabala sariya la o dagalen don siga t'o la mais hali n'i ye bere kɛ k'a sen kari i n'a bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ lahara Allahu akbar k'a dabɔ a kama ala ti tɔɲɔli foyi to yen hali ni bagan don Allahu akbar o cɛ jango adamaden Allahu akbar ko wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq a kana ni faga ni min fagali ye haramu ye fo n'a hakɛ don dɛ hakɛ ye mun ye i y'i tugu ka mɔgɔ faga sariya la i bɛ faga siga t'o la i bɛ faga Allahu akbar i bɛ faga o bɛ kɛ alors i ye jɛnɛya kɛ muhsin
sariya fan dɔ ko i bɛ farala kɛ Allahu Akbar parce que fɔ an k'o fɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ sigi k'a fɔ ni jɛnɛyakɛla minɛna k'a don dingɛ na k'a farala kɛru o tɛ kuranɛ kɔnɔ Allahu Akbar mais hadisaw nana n'a ye mais dɔnnibaa caman bɛ yen olu fana ko tiɲɛ don ko kira y'a kɛ ko nka ko a y'a kɛ de yanni suratu nuri kana Allahu Akbar Aidara suran dɔ nana o ko jɛnɛyakɛla cɛman n'a musoman ko n'a y'u minɛ ko a ye gɛɲɛya 100 k'u kɔ la Allahu Akbar sigi ko n'a y'u minɛ ko a ka gɛɲɛya 100 k'u kɔ la Allahu Akbar o tumana ko sura ni aya in ko nin nana o y'a sɔrɔla faralakɛruw bɛ yen ko kira ye faralakɛru ni jɔ sisan ko k'a kɛ ni bonya 100 ye mais sɔn caman bɛ yen olu fana ma sɔn o ma u ko non ko a tun bɛ kuranɛ kɔnɔ ko cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ko n'u minɛna jɛnɛya la ko ka u faralakɛru ko nka ko aya in kɔni tɛ yen bilen ko nka a baara bɛ yen an tɛna don o kɔnɔ kumaw ka ca an tɛna don o kɔnɔ mais wulibali ye min ye a ye mɔgɔ don dingɛ na k'a faralakɛru ko a ye jɛnɛya kɛ o t'an ka kuranɛ kɔnɔ mais an ka hadisa wulibaliw bɛ yen minnu y'a sabati ko kira y'a kɛ a bɛ faamu o tumana ko a kana ni faga fiyewu fo ala yɛrɛ ko ni min k'an ka faga bon ni min k'an ka faga o sɛbɛ ye min ye o ye ni min y'i tugu ka mɔgɔ faga ou bien ni min y'a tugu ka fagali dabali kɛ nin bɛɛ ka kan ye mɔgɔ dɔ a bɛna mɔgɔ faga a tigi bolila cɛ in t'a sɔrɔ bilen e y'a minɛ ka bila cɛ ɲɛ cɛ y'a faga e wo cɛ wo a bɛɛ bɛ faga n'a mɔgɔ 100 y'a kunbɛn a mɔgɔ 100 bɛɛ bɛ faga ni tɔɲɔli fagali don ni bɔli man di ala ye dɛ n'i y'i tugu kɔni k'a dabɔ a kama ka adamaden faga ka sɔrɔ ala m'a fɔ i k'a faga kisi cogo si t'i ye kuranɛ koti mumini ni kisi cogo si t'i ye kuranɛ koti o tuma na naam ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ayiwa ko nin ye ala ka ladilikan de ye dɛ n tɛ hadisa kuma ye seko ma nin fɔ ko nin ye ala ka ladilikan de ye k'a fɔ aw silamɛw ye ko la'alla ni a bɛna hakili sɔrɔ ka kodɔn k'a dɔn ni ala mago bɛ fɛn minnu naam o y'a 6nan ye ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن wa yatimɛden ka nafolo a kana dun dɛ a kana gɛrɛ a la fo ni min ka ɲi n'i bɛna k'o ye cɛ sara k'a denw to a sara ka wari to e de ye wari ta k'u ba furu siri walima e de ye wari ta yatimɛdenw ka ko sirilen b'e la ala k'i kɔlɔsi dɛ a dɔrɔmɛ n'i y'a namara k'a dun i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ seli ko t'a la ko fɔ n'i y'a kɛ cogo ɲuman na dɛ yatimɛden ka wari b'i bolo se tɛ e yɛrɛ ye tiɲɛ na i tɛ se k'u balo k'u fa ka wari ta k'o kɛ k'u balo u balotɔ i yɛrɛ bɛ dɔɔnin dun fɛ o mɔnen na baasi t'o la walima i ye wari ta k'a don jagofɛn dɔ la i n'a fɔ ka bagan san taar'o nabugu yanni yatimɛden ka kɔrɔbaya a ta fo den ka kɔrɔbaya ka kɛ kamalen ye a bɛ wari ɲɛci dɔn tuma min na parce que n'i ye wari di denmisɛnnin ma n'ala ma fara k'a b'a tiɲɛ mana hatta yabluga ashudda fo a ka se kodɔn hakɛ ma k'a dɔn wari man ka tiɲɛ naam وأوفوا الكيل والميزان بالقسط ayiwa a ko tuma na a y'a janto peseli la dɛ ani sumali mure sumani basigili sumali numu ka balansi fitinin ni sumali ko a y'a hakili to a la dɛ o gɛlɛn don dɛ a b'i ka ala ko tiɲɛ pewu k'i se jahanɛmɛ kɔrɔ
ala ko aya hakili to ala de لا تكلف نفسا إلا وسعها ko mais ya hakili to ala ye tiɲɛ ni yɔrɔ in na kuranɛ tafsirikɛlaw ko silamɛ dɔw siranna ala ɲɛ jagokɛlaw don n'u ye mure pese u bɛ tila ka dɔ cɛ ka fara kan ko i tɔ kana na ye olu fɛ ala ko non n'i taara o fɛ i ka jago bi bi dɛ m'o fana f'u ye koyi la yukallifu nafsan illa wusaha ala ko n t'i ni minɛ fɛn na a tɛ se min na a pese i ka hakɛ la bɛɛ bɛ min don a kɛ ten mana ni dɔ taara i fɛ walima a ta dɔ nani i fɛ ayiwa i ma min dabɔ a kama ni ala t'i minɛ la yukallifu la est-ce que ni ko la nukallifu Allahu ta'ala Allahu ta'ala wa Allahu ta'ala de la nukallifu nafsan la nukallifu nafsan illa wus'aha la nukallifu nafsan illa wus'aha Allahu ta'ala ya na'am وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى كوبي يعني ايدرا ولا الشيكنا نعم ala ko wa iza qultum silamɛ ni bɛna kuma ni bɛ kuma Allahu akbar Allahu akbar fa'dilu a ye kɛ ladiri ye a kumatɔ a kana nkalon tigɛ dɛ walaw kana za qurba hali ni nama duga zuru don Allahu akbar hali ni fa de y'a kɛ ni ɲininkara ko i kana nkalon tigɛ abada Allahu akbar nkalon man ɲi Allahu akbar nkalon man ɲi lukumana la hakimu karamɔgɔba dɔ cɛ dɔ tun bɛ yen ko lukumana dɔw ko nabi ɲuman don dɔw ko non nabi ɲuman tɛ ko ayi c'est-à-dire a ko diyara ala yɛrɛ de ye ala y'a bonya fo k'a tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ k'a mankutu mɔgɔw nana s'a ma k'a ɲininka ka lukumana ɲininka keifa sirta ila ma sirta ko mun y'i kɛ tan ala ye nin bonyaba in k'i ye mun na a ko walahi n t'a dɔn a ko nka n bɛ kelen kɔni dɔn kabini ala ka n da ila anni ma futu illa sadiqan ko kabini ala ka n da n ma nkalon tigɛ n bɛ min dɔn n yɛrɛ la kabini ala ka ne da n ma nkalon tigɛ dɔw ko nabi ɲuman don ala y'a bonya k'a kɔrɔta k'a tɔgɔ fɔ kuranɛ na mɛ o ko nabi ɲuman tɛ ko maa ɲuman kun don lukumana alhakim u y'a ɲininka de mun na ala ye nin pilasi in d'i ma a ko n t'a dɔn fiyewu a ko nka n bɛ min dɔn n yɛrɛ la kabini n wolola n ma nkalon tigɛ nkalontigɛla ye janimɛ wulu de ye ne bɛ nin fɔ a ye tiɲɛ caman dɛ n'i ye min kɛ a fɔ n y'a kɛ n'i bɛ min ɲɛ dɔn a tiɲɛ fɔ nkalon tigɛ ko kelen a bɛ silamɛ ni ala cɛ janya ne m'a fɔ dɛ ala de kumakan don ko wa iza qultum fa'dilu n'a ma ɲɛ ko a bɛ kuma a ye tile ko walaw za qurba hali ni somɔgɔ suru don walaw kana za qurba hali ni fa don hali ni ba don hali ni den don tiɲɛ fɔ kana nkalon tigɛ dɛ naam wa bi ahadillahi awfu moyen biya de ko wa bi ahadillahi awfu ko wa ala ka layidu min dara fɛ ko a k'a dafa ko a ye ala ka layidu min ta ko a k'a dafa a ye ala ka layidu dafa ayiwa layidu jumɛn ye a fɔra baya tɛ tiɲɛ ye kuranɛ y'a fɔ mɛ ko tiɲɛ tɛ kira yɛrɛ y'a fɔ ko tiɲɛ tɛ abubakar y'a kɛ umaru y'a kɛ usman y'a kɛ ala ka kira ka sahaba bɛɛ y'a kɛ a cɛ n'a muso sahaba kelen tɛ ala kira jɛɲɔgɔn na min ma sabaya layidu 6 kan ni karamɔgɔ min mago b'a la i bɛ na a tɛ sahaba tɛ min ma layidu 6 ta
mais ko galodo mais ala ko ya ko wa bi ahadillahi awfu Allahu akbar ni ne ala ka laydu tale aya dafa Allahu akbar ay laydu dafa de be dafa o ni koko laydu e miya o ya sharu an la ilaha illallah de o y a pas de problème voilà no ya sharu an la korota sharu an la ilaha illallah korobala iba sharu la ilaha illallah fokata koko taki chunwal sokono ay oteke iba sharu la ilaha illallah fokata kata sinamso dabali kaburula ay oteke ibi asharu an la ilaha illallah fo hasidiya kama ka galoda islame dola ay oteke Allahu akbar abani allaydu be komodo ngala siga tala ubala Allahu akbar komo bido ni laydu yede siga tola kambola Allahu akbar ubala hal dogotoro bu kale u ka baara di dɔw ma Allahu akbar siga tola dɔgɔtɔrɔ sigilen filɛ nin u bɛɛ y'u kale Allahu akbar u y'u kale u ka dɔgɔtɔrɔ kuntigi la sani melekelen don u ka fɛn la siga n t'a dɔn o ye min ye mun ɲiniko la kosɛbɛ Allahu akbar sani kɔni melekelen don a la siga u b'u kale Allahu akbar dɔgɔtɔrɔw y'u kale y'u kale polisi o sarasi o gendarme o i ti cɛni ta abada n'i m'i kale i bɛ se k'i yɛrɛ janfa mɛ i b'i kale i b'i kale dɛ wa kila ka sahaba si ma sigi n'u m'u kale Allahu akbar Abubakar ko kira y'a bila yɔrɔ min na ko ale b'a ta ye Allahu akbar a k'u ka taa irida mɔgɔw kɛlɛ ani minnu k'u ti jaga bɔ ko walahi n'a sɔrɔla hali u bi ɲɔgɔmɛ bi siri ni juru min ye ko n'u y'o kelen bɔ diinɛ na ka sɔrɔ a kun bɛ kɛ kira tile la ko ale b'a fara a kan sigi abani khalifa bɛɛ sigira ni layidu de ye bɛ sigi n'o ye mais ko layidu tɛ silamɛya la i b'a ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah k'a banna Allahu akbar wa siratul mustaqim filɛ wala ala ko nin de ye ne ka sira ye siga t'a la a ye nin durusi dɛ a bɛ durusi a y'a ɲini a y'a yɔrɔ yɛrɛ de ta kuranɛ kɔnɔ a y'a ta faransɛ la a k'a taradi siga t'a la minnu bɛ anglais mɛn u k'a ta u k'a taradi o bɛ kɛ ni a bɛɛ de ye nin a bɛɛ tu kuranɛ yɛrɛ bɛɛ bi yan de a bɛɛ bɛnna yan de ma tu Aïdra Allahu akbar seli tɛ yan sun tɛ yan jɛnɛ tɛ yan hiji tɛ yan ko i tulo b'a a fɔkan la mais a bɛɛ bi yan ala y'a laban ni ye ko wa bi ahadillahi awfu Allahu akbar wala wala i ma sun mɛn i ma seli mɛn mais a bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ Allahu akbar o cɛ kuranɛ yɛrɛ bɛɛ ye nin aya in de ye Allahu akbar siga t'o la don o don an ko ihdina siratal mustaqim o tuma na wa siratul mustaqim ye nin ye o tɛ ne ka kuma ye dɛ n ko non ala bɛ n'o fɔ sisan Allahu akbar naam ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون a ko wa ni ala ye aw ladi ni min ye nin don Allahu akbar n ti fila fɔ ye ni ala ye aw ladi ni min ye ko nin don dɛ ko a kun ye laala a bɛna kɛ hakilitigi ye Allahu akbar o cɛ nin bɛna to a kɔnɔ hakili bɛna to a la ni shetane bɛna s'a la tazakkaruna hakili bɛna jigin ni layidu ninnu o bɛ kɛ siga t'o la n'i bɛna dɛsɛ tazakkaruna a bɛna a hakili jigin fɔlen na Allahu akbar a ye nin yɔrɔ in kɔlɔsi de a ye nin aya in ta a bi daminɛ suratu ani amina aya 153 a bi daminɛ suratu ani am aya 153 su in na t'a lajɛ faransɛ la a yɔrɔ dɔnna a bi daminɛ 51 tɔbi jazakumullah khair a bi daminɛ 151 suratu an'am 151 Allahu akbar o don a bi daminɛ o de la wala naam وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ala ko wa sira min bɛ ne ala bolo min tilennen don ko nin de don Allahu akbar inna haza sirati mustaqiman ni sira min bɛ ne ala bolo n'a tilennen don nin de don sira dana fattabi'uhu ko wa ni min bi kunanja ɲini ko tugu nin kɔ dɛ Allahu akbar a bɛ kɛnɛ kan
a banna a tilala a ko ala ko di ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي aywa ko kabini kelen n'a tugura sira misɛnnin wɛrɛw kɔ fatafarraqa bikum o sira bi fara ni aw ye an sabilihi ka bɔ ni ala ka sira ma. Allahu akbar kuranɛ bi yan Aidara Allahu akbar ko a kana tugu sira wɛrɛw kɔ n'a ye sira wɛrɛ kɔ nin minɛ fatafarraqa bikum o sira bi fara n'aw ye an sabilihi ka bɔ ni ala ka sira kan. Allahu akbar ko nin de ye ne ka sira ye min tilennen don siratul mustaqim. ni min fɔra ye sisan baya wɔɔrɔ bɛɛ bi yan fana de a bɛɛ dafalen bi yan. siga t'o la. ala ko cogo di a ma ban. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون a ko wa ni ladilikan bɛ ne ala bolo ka fɔ ye ko ne ka ladilikan ye nin ye. Allahu akbar ko mɛ nin bɛɛ kun ye jumɛn ye tari aw na se ka siran ni ala ɲɛ k'an ka danw bonya. Allahu akbar o don a banna ko wa ni ladilikan bɛ ne bolo ko ne y'a ladili nin de ye wa n tɛna dɔ wɛrɛ fɔ ye. Allahu akbar Aidara nin ye kuranɛ de ye. siga t'a la a bɛ kɛnɛ kan yan. an karamɔgɔ ala tilala jagoya tɛ silamɛya la a to ye n'a ka di ye i ti bugɔ i ti nɛnɛ nka kana dansa ko maa wɛrɛ kan o wulibali fɔra kira ye ala ko a ma wa ma anta alayhim bi jabarin ne y'i bila de i ka wajuli kɛ i ka mɔgɔw wele ka na ni ala ma wa ma anta alayhim bi jabar ma fanga di ma mɔgɔw kan dɛ i ka bere ta mɔgɔ fɛ m'o fanga di ma ye a non ne ye janimɛ de da ka alijinɛ da o tumana wele kɛ ka na siratul mustaqim ma ni minnu nana u bɛna alijinɛ na nka n'a bɔr'o la wa ma anta alayhim bi jabarin ma fanga di ma mɔgɔw kan ko i ka bere ta u fɛ ma fɔ i k'u neni ma fɔ i ka kuma jugu fɔ maa ye n'i k'u wele de bil hikma wal maw'izatil hasana fazakir bil qur'ani man yakhafu wa'id. kuranɛ ɲɛfɔ mɔgɔw de ye minnu bɛ siran ni ala ka layidu ye nka labɛnnen bɛ ni janɛmɛ ni tɔɔrɔ min ye ka cɛnnikɛla kɔnɔ kuranɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye minnu bɛ siran o ɲɛ mais i ma bila i ka mɔgɔ jagoya dɛ mana min de fɔ ye don o don a ka hakili sigi kuranɛ ma mɔgɔ jagoya silamɛya ma mɔgɔ jagoya ala kira ma mɔgɔ jagoya ala kira ma bere ta mɔgɔ fɛ i ka don diinɛ na a ka sahaba ɲuman si tɛ yen min ye bere ta mɔgɔ fɛ ko i ka don silamɛya mais istimaratu kɛra kira kɔfɛ sɔrɔ silam fanga ɲininaw nana ari togoro la a bɛ k'a filɛ o ari togoro bɔr'u ka dugu de la k'u bɛ sigiyɔrɔ de ɲini sigiyɔrɔ u n'u ka famille k'u bɛ yɔrɔ dɔ ɲini ka sigi yen k'u ka baganw mara yen k'u ka sɛnɛ kɛ yen o ɲinitɔ dɛ kɛlɛw de taara b'o la u ye se sɔrɔ min kɛ u y'a yɛlɛmɛ k'a tɔgɔ da diinɛ kunna ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ ka Europe bɛɛ minɛ a bɛɛ ari togoro olu ye Europe bɛɛ minɛ n bɛ sigiyɔrɔ ɲini u ye fanga sɔrɔ u sera min kɛ fanga jakojugu u ye silamɛya tɔgɔ ta ka diɲɛ mɔgɔw faga fan bɛɛ fɛ des millions de personnes olu dama tɛ dɛ kabini kira kɔfɛ silamɛya yɛlɛmana ka kɛ fanga ɲini de kabini Hussein ka fanga banna fanga foyi mana bilen uruwaya kɔ n'i ma sɔn n b'i faga a y'u kun ci a faamuna a y'u kun ci o de daminɛna silamɛya kɔnɔ ni min bɛ fɛ ka mara kɛ ni jama dɔ bɛ yen minnu bɛ ala fɛ i bɛ ala ko don u hakili la k'u su ka k'u yɛrɛ kan i ka se ka fanga kɛ i k'i place sɔrɔ mais diɲɛ ye tile joli ye hali n'i ye miliyari sɔrɔ sɔɔni b'i kɔ don a bɛɛ la
i bɛ t'i jɔ setigi ɲɛ kɔrɔ k'a sɔrɔ i ye niw bɔ yan abani i bɛ taa mun fɔ ala ye Allahu akbar hoy i kɛra du cili sababu ye i yɛrɛ niyɔrɔ kama i bɛ taa mun fɔ ala ye Allahu akbar Aidara i ye niw ba ɲɔgɔn na Allahu akbar kɛra a faama tɛmɛnen bɛɛ y'a kɛ ten de siga t'o la u yɛrɛ dama bilala ɲɔgɔn na c'est-à-dire fa den fila u bɛ ɲɔgɔn faga fa sigiyɔrɔ nɔfɛ Allahu akbar baw fana bɛ pɔsɔni di u den dɔ ma u yɛrɛ ye den min wolo yɛrɛ sinamuso den tɛ dɛ a yɛrɛ ye den min wolo a bɛ fɛ nin de ka sigi mais nin de kun kan ka sigi a bɛ nin empoisonné k'a faga a bɛ fɛ min ka sigi o bɛ sigi nin bɛɛ kɛra silamɛ ɲɛmaaya la pour k'a fɔ aw ye silamɛya kun tɛ n bɛ fɛ ka mara kɛ ka kɛ faama ye ko in bɛɛ kun ye nin ye n'a y'a Aidara lamɛn a bɛ lafiya siga t'o la layi ni tiɲɛ a tɛ se ka sɔsɔ dɛ nin ye yɛlɛmabali Aidara kira somɔgɔw kama ala ka yafa ma ami ami ala sɔ hamitigi o hamitigi bi yan dilan baasi t'ara ala kɔ ala ma hamiw dilan la ami ami ala sɔ an ka jamana ala k'a kɔlɔsi ami ami an ye mali kalifa ala ma Allahu akbar an y'an yɛrɛ kalifa ala ma Allahu akbar ala ka jamana in kɔlɔsi ami ami ala ka jamana in kɔlɔsi ami ami mais n bɛ fɛ ka min fɔ yɛrɛ tanga wajibiyalen don siga t'o la yɛrɛ ɲini wajibiyalen don mais silamɛ t'i siran ayi siga tɛ bani non siran tɛ yen Allahu akbar anw dalen don saya la tiɲɛ a bɔra yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kɛ tiɲɛ siga t'o la cɛ t'i siran Allahu akbar o cɛ Allahu akbar ni cɛ siranna i ni ala b'i janya Allahu akbar mais kodɔnna b'a yɛrɛ ɲini o bɛ kɛ i bɛ fɛɛrɛ tigɛ mais cɛ t'i siran Allahu akbar o cɛ a kana siran ayi foyi tɛ ala kɔ wa foyi t'an sɔrɔ min sɛbɛnna ka kɔrɔ Allahu akbar bani foyi t'an sɔrɔ min sɛbɛnna ka kɔrɔ Allahu akbar o cɛ ala k'a n'aw kɔlɔsi ami ami aw sara bɛ ala de bolo ala ka hɛrɛ k'aw ye ami ami vigiliw an bɛ dugawu k'u ye inshallah o bɛ kɛ olu de bɛ si u ɲɛna su o su tiɲɛ siga t'o la sunɔgɔ t'u ye ayi ala kama ala kama Allahu akbar mais ala kira kalen na ɲɛ o ɲɛ sira a ɲɛ na ko a bɛ kɔlɔsili kɛ ala kama kira ko ala ye jahanɛmɛ haramuya o ɲɛ ma siga bani Allahu akbar ni tiɲɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ami ami an k'an ka laada tile bɛ kɛ an ka sɔrɔ ka miniti kelen ta Seydina Ali ka nin kɛnɛ in kan an ka kuma ala fɛ siga bani n ti fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n ti sonyali kɛ n tɛ suyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n ti n den faga n tɛ n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo n kɔrɔ tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ni kira mahamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ miniti kelen a b'a da de min b'a fɛ a y'a fɔ ala ye kira somɔgɔw kama a y'a yira ala la Aidara mais a kana ɲinɛ an faso kɔ ayi an tɛ ɲinɛ a kɔ ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين اللهم استرنا وانصرنا آمين اللهم استرنا وانصرنا آمين واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم آمين افتح لنا أبواب رحمتك وارزقنا من عندك رزقا واسعا كثيرا آمين لا مقطوعة ولا ممنوع آمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين والسلام على المرسلين
walhamdulillah siratul mustaqim amna ke question ye nanye ansaru sebe mi an b'a fɔ siratul mustaqim bi bɛ jolima I k'a jate cɛ ni muso bɛɛ don a y'a durusi inshallah Haidara zamzam min ni se Sherif Usman Madane Haidara diɲɛ bɛɛ bɛ taa mawuludu kɛ cɛ min fɛ Bamakɔ ni y'o de sigilen ni se Sherif Usman Madane Haidara ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa ziyara kɛ cɛ min fɛ Tamani Doɲuman na ni y'o de sigilen ye ka Sanbɔgɔ Cogoba ka Sandibi Cogoba kana sigi ka kilo 20 joli k'o boli Ala nɔfɛ su kelen fi sabilillah Sirifukɛ wallahi e ta ye Ala ko ye Sirifukɛ Ala ye dɔnnibaa minnu k'a yɛrɛ seere ye wallahi Sirifukɛ e don dɔnnibaa bɛɛ tɛ Ala seere ye Ala ka kelebantiya la شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط Sirifukɛ ni kilennenya bɛ dɔnnibaya la bi anw ka Lazara kilenna e de nana n'a ye dɔnnibaw ye min da I yɛrɛ la k'i pasa da ni o ye Sirifukɛ n b'o dakuruɲɛ 2 f'i ye fa kɛnbali